Salam, salam, Oumi. Bonjour. Bonjour, bonjour. Abela Jelen Soroma, Akwakou Bidi, Bega Kene Koribashite Morochile, non? Ça va bien? Ça va très bien, Makan Traoré, Somoro Bedi, Koribashitaoula. Bonjour, Oumi. Bonjour, bonjour à tous. Asaka Baronin Damnena, Ebo. Dugujera Baronin Damnena, Ansoroma. Soumari, Sita. Bonjour. Nasiru. Obela Jelen Sorma, Asaka Baronin Damnena, Ebo. Ebo Anga Baroke. Soroma yankao awelinka na welinka esinka ay cœur non blay to ka téléphone non tapoter tanto pour que nga donga foka obe ya non ay téléphone non tapoter merci beaucoup c'est gentil de ce somro obedi ko ribashi taula. Bon, mina claque un numéro blanc. Pour le moment, mes email blanc follow. Mes email blanc comme ça. Après on contacte email là pour le moment. Donc un email flé pour le moment. Mina claque un numéro de téléphone blanc. Nala sonama mina claque un vidéo qui est pour que ka numéro de téléphone dobla, WhatsApp dobla, c'est ka vocalu chimma mina parce que email ko inte be arrangé, seben ko bola ote. Problème fo itala. Aw merci beaucoup, nyaba ka kerula, al sa eto ka kerubla. Ay kerubla pour que spectateur ou becha trumna aya partager. Awo maga nya famia. Email inte be arrangé o seben ko kacha. Oumi, Somoro Bedi, merci beaucoup, Oumi, c'est gentil. Sacha, bonjour. Voilà, avec ton téléphone, quand on tapoter comme ça, spectateur ou etia, mouina, me baron damne, ame biso madena temta. Bonjour. Dramé, Somoro Bedi, vachita ou la kon. Adam Nena, saka baronin damne. Aya partager aka contacter ni ñogon ci pour que sika na tugumna jal somoro ko riba shita wala o shira kanya ay na nga tesigi lagare somoro ça va Dramé ame amba shi foite mo shila alhamdulillah Kulibali Somoro Bedi Akakene ambiano bashite mogoshila abito ka écran kana tapoter pour que ka cœur ouvre la spectateur ou betchaya cœur ou yere kere fela fanala fleur numbe cadeau numbe ni mo munu me fait ka cadeau di tout est la bienvenue cadeau numbe non abito ka cadeau nundi di olu fana be encourager Anta Karambe, bonjour grande sœur, quand tu m'as dit que vous êtes là. Vous avez donc l'hilaire, on est né face à lui. On est né face à lui. Amadja. Bonjour Yaya, Somoro Bedi. N'était grande sœur de Yaya, n'est petite sœur de n'est lagaré, n'est beka lagaré, ou beka lagaré n'est de. Il a beaucoup Somoro Bedi, ça va bien? Ou beka lagaré de n'est lagaré de. Donc ni mo na beka foko petite sœur ya mea. Be dogon de ni.
amaro ko ne fasa jara ne ba aw ne be yan dongo do ne be ka fen ne be ka wal dongli kala umi ne be yan dongo do ne be ka wal dongli kala ne be ka tanga video bla YouTube sans fela la jaja o be ka ta droit d'auteur boli ne ka ko parce que ne be ka wali dongli bla ntenyara fasa bla la ou bien o te enjoy de aw fana ma se ka fone nyana abada ko ne ka wal dongli voilà ou fla ka ta droit d'auteur boli ngani san no ha ou fla ka problème soroni ne yɛrɛ fasa kala Soyili Jabate ne yɛrɛ fasa dumani kala abo ni ngani abe ni ne namɛ sa fo ka taa fɔ min kɛra sɛrɛ fo ni fasa wɛrɛ dara na ni dɔnkilidala min b'a ni ɲɔgɔn cɛ ni dɔnkilidala min b'a an cɛ ma fo n'o ye fasa wɛrɛ dana sinon n bɛ nin dɔrɔn de kala somɔgɔw bɛ di Sidibe somɔgɔw bɛ di aw ka kɛnɛ basi t'aw la kɔni ayi bɔn an ta ko payi k'a connecté ko Gundo k'a connecté Coucou connecté jona mina bitem ta yira te ka fɔ ko ne fasa jara anta karambi kelen dɔrɔn de y'a fɔ débat bina daminɛ sano ina bokum Tima bonjour Sidibe bonjour bashi foyi tɛ na awɔ Fanta Jawara somɔgɔw bɛ di Kuje Sidibe Canada wallahi ni dona Canada wallahi ite muso fanga ibe muso la complexe ala e barika do horo muso mina barika ne jalika yake na te fa ne fasa ina me de ro fa mo ben na me sani deba be dam ne bia be ni fasa la me sababu ko ikana to dama ikana wari dama kana nyina ko Tema grande sœur bonjour aw kana tare ayna aya partager pour que mo woro bina to na me deba dam ne teliara to na aya partager ay keru bla aya partager Askan Traoré somro bedi ça va bien aw shira kanya bashite mo shila koni ala kan kli hera la ala kana bashi kan shila aw kana teme mo shi kana teme ay tane Oumi bonjour Beka isomro bedi wallahi milliard ni million côté dametiki de kodo ala damedi horo muso mi na makafana mayada kabarika da joni na dogono muso tanatinya bali ni bela jeli terude anta kara abana anta yame wali jawara de njori yebi jagoya jal abana jagoya faka foko mfasa jara sino femi fente da emission te dam nebi jagoya aya foko mfasa jara sino mte bitem foko yi ube nasro oklota la de aka sin kenyi ngada fara mangaka babu kuma na tubabu kana uko la dignité c'est comme la virginité soit on la garde ou on la perd une seule fois ala e chemi do igardige la aya foko mfasa jara je vais bien sangare somoko bedi sankara nama foko mfasa jara nte na nitemi yokoyi dukure somoko bedi Mariam ko kai ni na toya e kane fasa la meta maja dongo do me ya no meka wal donglu kalaw meka ta wal donglu kalaw taraka ta droit d'auteur boulinga YouTube sans fela la donc j'ai décidé maintenant émission mesdames nene fasa émission bébé keni fasa merci Mariam émission mesdames nene fasa be bani fasa am émission impeke ni fasa re sani dongli abe ni mémoriser au kungolo la na mandi mo mi abe nyama re dabe dongli jaw yere jako yalla parce que abna ni la mais tout au long de l'émission ntena mo shika dongli kala bli mo shika dongli tina kala émission ina bli nyere fasa re kala fuka ta fo fasa wore dara nasa ulamba sogi kana fo grande sœur ne de ya obeka lagare bonjour ma chérie ça va somo bedi abeka lagare de ne voilà na sura ni dongli de lambe anga gera na no tigi ka dongli wore dana mito ka sogi sino amna to kan dongli ne la mesade nya sura wala kabla abana mina siga kan tuguni
Allô? Alors, an sɔgɔma. Nse somɔgɔw bɛ di? Tɔɔrɔ sɛ somɔgɔw. Baasi foyi t'an na alhamdulillah. Non, fasa jara. Yɔrɔ? Walahi a jara. An n'an m'a fɔ kɔni y'a kɛ a bɛna kɛ baara y'aw bolo dɛ parce que nin ye obligation de a bɛna nin de lamɛn sa dɛ. Non, ne tɛ émission tɛ bɔ bi dɛ yɔrɔ. Ah? N'a ma fasa lamɛn émission tɛ bɔ bi. Émission thème tɛ fɔ ka ne fasa lamɛn de wa fɔra k'a fɔ k'a jara hali n'a ma diya u ye a b'a fɔ k'a jara jagoya. Non, a jara yɛrɛ de. N bɛ ka taa wali dɔnkiliw k'a la u taara ka taa droit d'auteur boli n kan. N ye wali dɔnkili bɛɛ to yen dɔnkili foyi tɛ joué yan bilen n fasa kɔ a bɛ nin diya aw yɛrɛ ye wa a b'a mémoriser aw kunkolo la fana. Diyagoya. Awɔ ayi i ma sujet manqué n tɔgɔ ma a bɛna daminɛ sisan de fasa de tun bɛ ka imposer mɔgɔw kan yan nɔ fɔlɔ. Awɔ fasa san n'a ye fasa da n'aw lamɛn an bɛ sɔrɔ ka émission daminɛ. Voilà. Fasa in jara kojugu. Merci. K'an bɛ foli kun don. Nse a diyara n ye. Merci beaucoup. Traoré somɔgɔw bɛ di? Ouais, salam alaikum, a bɛ di, ça va? Walekum salam aw bɛ yen? Kɔri baasi tɛ yen? Nse baasi foyi t'an na. Ça va, cɛk tɛ? Nse. Ah non, fasa jara yɛrɛ. Yɔrɔ? Non, a diyara. Aw tɛ k'o fɔ. A bɛ se ka tile mun bɛ bɛɛ kɛ ka nin kelen ni lamɛn. Tile mun bɛ dɔrɔn. N ko a t'a nege émission in bɔ n bɛɛ na. aw bɛ nin fasa kelen de lamɛn fo ka taa fɔ mɔgɔ wɛrɛ ye n fasa da. Inshallah dɔ wɛrɛ bɛ na. A bɛ ɲɛ an ma yɛrɛ de a bɛ wari fara ɲɔgɔn kan an b'a di dɔ ma o tigi k'an fasa da sinon dɔnkili wɛrɛ tɛna k'a la yan ni fasa kɔ dɛ. Non, inshallah o bɛ kɛ dɔɔni dɔɔni de don. Ɔhɔ somɔgɔw bɛ di Sumayila k'o ka ɲi. Baasi tɛ yen. Alhamdulillah. Komi temps ɲɛnama tɛ n bolo quoi n bɛ ka taa baara la mais i b'i jilaja quoi. Awɔ. Voilà i ye numéro ko min fɔ i bɛ numéro nin fɛn kɛ o de ka nɔgɔn caman bolo ni email ko in ye. Ni email ko in ye awɔ n bɛna tila k'a ɲɛɲini sisan nɔ. Voilà i bɛ jilaja o la quoi. Ok d'accord. Inshallah an bɛ dugawu kɛ Ala k'i bolo mɛn i ka baara la. Amina yarabi Ala ka si ni kɛnɛya ni laban ko ɲuman di an bɛɛ lajɛlen. Ami. Ala k'an bɛɛ lajɛlen sɔrɔ hakili ɲuman na. Amina yarabi. Merci beaucoup Traoré Ala ka dugawu bɛɛ lajɛlen minɛ. N bɛna tila ka numéro bila inshallah. Sumayila somɔgɔw bɛ di? Kɔri baasi t'i la? Baasi foyi tɛ n na ne fasa jara. Jara. E ye nin fɔ cogo min na est ce que nin tɛ daga bɔ n da la est ce que e y'a mɛn? Bon, est ce que e tɛ ka ne daga bɔ i da la? Non. E ne fasa mɛn wa? N y'a mɛn mais n m'a a bɛɛ lamɛn quoi parce que n donna a kɔnɔ sisan nɔ de. I jɔ n ka dɔɔni fara a kan. I jɔ n ka fili. Mami Aidara somɔgɔw bɛ di? E ne fasa mɛn wa? A ko n'i jo ye. N tɛ n jo ye. Adamaden n'i nana diɲɛ kɔnɔ n'i nana sɔrɔ e ba ye baarakɛla de ye a bɛ sɔn dɔ kɛ ma walahi a ye kunnawolo d'i ma walahi Ala tanu k'a barikada Ala y'i garisɛgɛ k'i kunnadiya. A banna. E ye dɔɔni mɛn wa? A ka ɲi sa. A ka ɲi wa? Ok d'accord. Na hinɛ o la na n ka thème fɔ. Très cool. Na n ka hinɛ o la n ka thème fɔ. Comme aw ye dɔɔni mɛn n fasa la mɔgɔ caman ko k'a jara sisan n bɛ se ka thème fɔ kɔni. Oui, vraiment. Ok d'accord. Donc merci beaucoup mami. Voilà donc an ka bi sɔgɔmada in na thème an kɔrɔmuso dɔ de sera an ma. Awɔ. A ko ale dɔgɔnin ka furuko bɛ k'ale jɔrɔ kosɛbɛ. K'ale dɔgɔnin bɛ so bon ale tɛna fɔ k'a tɛmɛna furu ye san nka a si sera furu ye. Sumayila e bɛ ka 200 falen e bɛna di ne ka jelikɛ ma de wa? N bɛna petit ko la sa. Wajibi fɔlɔ. I ka jelikɛ bɛ sɔn. Ne ko e bɛna 200 falen sa k'a bɛna wari de fara ɲɔgɔn kan k'a di ne ka jelikɛ ma sa. Mais a bɛ fara ɲɔgɔn kan kɛ. A bɛ fara ɲɔgɔn kan. Baasi tɛ. Voilà donc Traoré i tulo b'an na? Tiɲɛ ne yɛrɛ. A falen bɛ sɔn. Traoré. Segu Traoré. N fila falen bɛ yan. E tulo b'an na? N tulo b'aw la. Ala jɛgɛ. Somɔgɔw bɛ di? Baasi tɛ yen. Nse. Nba.
Donc an ka bi thème bɛ an balimamuso dɔ kan a kɔrɔmuso de sera a ma ko a ma k'ale dɔgɔnin ka furuko bɛ k'ale jɔrɔ kosɛbɛ k'ale tɛna fɔ sa k'a dɔgɔnin tɛmɛna furu ye ko mɛ k'a si sera furu ye ko mɛ dɔgɔnin yɛrɛ kɔni mɔgɔ ɲɛnama k'ale dɔgɔnin ali ko k'a fɔ k'ale kɔrɔmuso don k'o tɛ dɛ ko mɔgɔ sɛbɛ yɛrɛ de don ko jeune fille min don ani jeune fille minnu bɛ jajaja la kari kɔnɔnaw la o tɛ kelen ye ko hali ni ko a ma k'aw ka bɔ a tɛ sɔn bɔli ni fɛn ninnu ma ko mɛ a ka problème ye min ye k'a yɛrɛ bɛ jɔrɔ k'a fɔ ko ale ma furu mɛ ni cɛ o cɛ nana k'a bɛna ale dɔgɔnin furu dɔrɔn o cɛ bɛ kogoya ale dɔgɔnin ye k'ali n'a ni cɛ min bɛ teriya la n'o cɛ ko a ma ko a ko ne ko e yɛrɛ tɛna ne k'e furu siɲɛ kelen ne ɲɛ bɛ e ye mɔgɔ ɲɛnama ye hali n'ale n'o tigi y'o fɔ dɔrɔn ale dɔgɔnin b'o fɛ teriya dabila k'ale ma foyi faamu a dɔgɔnin ka cɛko la ko n'a sɔrɔ ni conseil min b'aw bolo ni idée min bɛ mɔgɔ min na ni solution min bɛ mɔgɔ min bolo k'aw ka ɲa ma yɛrɛ yɛrɛ de ko sinon k'a dɔgɔnin ka cɛko bɛ k'a kamana gan koyi tiɲɛ yɛrɛ la o ye kamana gan koyi ne ka hakilina la i tigi kunnafoni ne ta quoi kunnafoni de b'a la kunnafoni b'o kɛ mɔgɔ la ye kunnafoni ko ninnu tiɲɛ de don wa tiɲɛ de ne balimamuso ne kɔni hakilina kɔni kunnafoni b'o k'a la a bɛ se karamɔgɔ ma k'a lajɛ ka filɛ quoi bonjour, ça va, alhamdoulilah. Ouais, ça va, Dieu merci. Ça marche. Alhamdoulilah. Bonjour, ça va? Tu vas bien? C'est compliqué de Amsatou. Aka gelenke amba deli yɛrɛ de wallahi kɔrɔmuso yɛrɛ bɛ ka nin fɛn. Ne fana donna k'a kɔnɔna na. 11e na. Ka sɔrɔ ne grand frère deli de commissaire ye. A don ne ma se yan. Parce que n'i y'a wele a bɛna taa o fɛngɛ. Mais jɔ an bɛ Jali ta bila fɔlɔ komi ale bɛ kuma la Segu pour que i bɛ se ka continuer ka kuma. Allô? Allô? Oui, Traoré, e ko fɔ kunnafoni de b'a la. Ouais, ne kɔni hakili la kɔni kunnafoni b'a tigi la. Kunnafoni b'a la a bɛ se karamɔgɔ ma k'a lajɛ ka filɛ wa ni min bɛ yen nɔ o b'a fɔ a yɛrɛ mais ne kɔni n'a kɛ kunnafoni na. D'accord, ok, a faamuyara. Olu kun ne ka hakilina ye quoi. Merci beaucoup Traoré, c'est gentil. A bɛ to ka écran kana tapoter ça comme ça a b'a partager fana o la mɔgɔ wɛrɛw fana bɛ na Soumaïla somɔgɔw bɛ di? Excuse-moi hein. Non, pas de problème. Voilà. On t'entend. Soumaïla a y'a bi thème mɛn. Ouais, e m'a fɔ ko i terimuso ma de dɔgɔmuso dɔ de tun bɛ yen. Bon ko ne cɛ o cɛ woro bɔ a nɔfɛ ko kɔfɛ k'a bɛ ko goya o ya. O bɛ se ka expliquer dɔɔni ko min bɛ. A kɔrɔmuso ko k'ale dɔgɔnin ko k'a fɔ k'ale ale dɔgɔnin don k'o tɛ dɛ ko mɔgɔ ɲɛnamaba de don ko hali bɔbɔli ninnu musomaninw bɛ bɔbɔliba minnu kɛ ni jajaja minnu kɛ kari kɔnɔna na ale dɔgɔnin t'o si la k'ale n'a terimuso k'a ma ko karisa i tɛna an ka taa dɔnkɛyɔrɔ la bi i tɛna an ka bɔ ka taa nin yɔrɔ la bi k'a b'a laminɛ su bɛ ko kuma o kuma k'a b'a fɔ ko ayi k'ale tɛ taa tuguni ko mɛ ale dɔgɔnin ka problème ye min ye ale m'a fɔ k'a tɛmɛna furu ye dɛ ko mɛ k'a si bɛ yɔrɔ min na bi k'a si sera furu ye ko mɛ ni cɛ o cɛ nana k'a bɛna ale dɔgɔnin furu o cɛ bɛ kogoya ale dɔgɔnin a tɛ sɔn ka furu mɔgɔ si ma mɛ ko dɔgɔnin yɛrɛ bɛ da kuma dɔw la fo k'a bɛ kasi k'a fɔ k'ale ka furuko gɛlɛyalen don ko hali n'a ni mɔgɔ bɛ teriya la n'o tigi ko a ma k'a b'a furu a b'o tigi ka teriya to yen nɔ a n'o tigi tɛ ɲɔgɔn ye bilen k'ale dɔgɔnin ka furuko kelen don k'a kamana gan ko n'a sɔrɔ ni solution min b'aw bolo ou bien ni conseil min b'aw bolo n'a bɛ se k'o d'a ma. Bon, pour moi, ne kɔni fɛn in bɛɛ bɛ da Ala de kun wa. Kunnafɛn ko ninnu ye tiɲɛ ye, c'est vrai. Bonjour. Ça va. Ça va bien. Kunnafɛn ko ninnu ye tiɲɛ ye, i y'a faamu. Mais fɛn bɛɛ fana bɛ kuma bolo quoi. Dɔgɔnin a b'i cɛsiri de bon en même temps cɛ y'a fɔ cogo min na. Bon u bɛ se k'a ko ɲɛɲini on sait jamais quoi. D'accord. Wala adamadenw ka ko tɛ kelen ye quoi dɔw ka furu ka nɔgɔ dɔw ta ka kɛlɛ dɔw ta bɛ daminɛ dɔrɔn a bɛ kɛ mais i b'a sɔrɔ dɔw yɛrɛ bɛ yen n'a daminɛla bon ni cɛ ma kogoya u yɛrɛ bɛ kogoya cɛ ye bon je sais pas mun don bon caman kɔni y'a da kunnafɛn ko bon n'a kɔrɔ ko ye sa a b'a bila o minɛn kɔnɔ parce que ala kɔni mana fɛn min tigɛ mɔgɔ ma waati min na o de bɛ kɛ voilà furu bɛ gɛlɛya dɔw ma dɔw yɛrɛ bɛ ka ɲɛnamaya kɛ o tɛ furu yɛrɛ muso kɔni
b'a sɔrɔ wala a bɛ muso kunda a bɛ cɛ kunda cɛ dɔw yɛrɛ bɛ yen i b'a sɔrɔ muso furu ka d'u ye mais n'u ni muso gɛrɛla ɲɔgɔn na c'est à la minute i b'a sɔrɔ u bɛ kogoya u ye o musow bɛ kogoya u ye quoi ça veut dire u fila dɔ la kɔni dɔ bɛ kogoya ɲɔgɔn ça veut dire ko bɛ se ka bila ten y'a ye bon mɔgɔ dɔ yɛrɛ b'an ka yɔrɔ la n'i y'a muso ye forme ko dan don walayi ko n tɛ mɔgɔ tɔgɔ fɔ forme ko dan n'i ko cɛɲa o b'a la fɛn bɛɛ elle a tout mais ne cɛ o cɛ taara a nɔfɛ furuko la non a bɛ furu kunna minɛ sɔɔni i b'a ye a bɛ fɔ ko banna mais n'a bɛ kanu na a bɛ kanu kɛ très bien même bon c'est pas mun don quoi quand même ala de bɛ nin ko ɲɛdɔn wa ko a dɔgɔnin tɛ sɔn hali kanu yɛrɛ fana ma koyi k'a tɛ sɔn a tɛ kanu yɛrɛ de la fana mɔgɔ fɛ ko ni bɛɛ b'a fɛ dɔrɔn o kɔni o y'a n'a ka teriya bannen koyi d'accord bon pour faire la facilité u ka don u kana taa fɔ k'u bɛ taa politiki ni fɛnw fɛ u ka taa c'est à dire que moriw fɛ yen u k'a fɔ ɲɛɲini ko kunnafoni ko peut-être n'u ye nasi dɔw bɔ ka dɔn u bɛ sɛbɛn dɔ bila bon n'ani comme o tɛ ala ko ta ye bon a bɛ se ka kɛ ala bɛ na ko sabati quoi ala balo tɛ ala bɛ se wala ala bɛ se ka ko sabati quoi d'accord en tout cas a bɛ patienter pour le moment yanni a ko ka ɲɛnabɔ kɔni d'accord de bɛ to ka a n'a hakili yira ɲɔgɔn na sinon a ma nɔgɔn dɛ franchement a ma nɔgɔn ok okay. Merci beaucoup Smaïla a diyara n ye Ousmane bonjour bonjour ça va ça va somɔgɔw bɛ di bon au fait ne tun bɛ fɛ ka ne ye min faamuya débat in na a cɛ de mana fɔlɔ muso in cɛ de mana fɔlɔ awɔ parce que n'i y'a b'u labila i b'a sɔrɔ u bɛ don a kan ni furu ye mais en réalité u don cogo fana na u bɛ na ni fɛn wɛrɛ ye u bɛ se ka kɛ u bɛ kulonkɛ ta ka ɲɛsin a ma mais i b'a sɔrɔ denmisɛnninya b'a la o kuma sugu na a tɛ se k'o fɔ a kɔrɔmuso ye quoi o fana b'a kɛ quoi denmisɛnninya t'a la koyi dɔw bɛ don muso kan ni furu ye u b'a fɔ n bɛ fɛ k'i furu mais en réalité Ɲangandu ça va bien Ɲangandu u bɛ don muso kan ni furu ye mais u bɛ tila ka ko wɛrɛ ɲɛ yira muso la min ni furu tɛ taa fankelen fɛ n t'a dɔn n'i bɛ k'an faamuya donc o tɛ bɛn muso dɔw ma quoi sinon k'a fɔ ko a bannen don furu ma o tɛ non a m'a cɛ de ni muso mana kɛ cogo o cogo jogo 120 mana k'i la cogo o cogo n'i ɲɛna cɛ i bɛ jogo in bila kɛrɛfɛ i yɛrɛ seko tɛ d'accord voilà a kɛra a m'a cɛ de sɔrɔ fɔlɔ quoi n'a cɛ nana don o don a bɛ furu o ma sinon o bɛ ka kɛ ko kunnafɛn ko ninnu bon ne kɔni ne dalen t'o ko ninnu na quoi n m'a fɔ a tɛ yen dɛ mais olu ma an ɲininkali la ko n'a sɔrɔ n'a bɛ yen nɔ o de la ne yɛrɛ bɛ ka ɲininkali kɛ o non a cɛ de mana fɔlɔ n'a cɛ nana problème foyi t'a la a ka furu bɛ sabati d'accord n'a cɛ nana a bɛ min fɛ wala a yɛrɛ bɛ furu o ma ala t'a dɔn a furu la cogoya min na inchallah ko bɛ taa k'a yɛrɛ bolo voilà ko bɛ taa k'a yɛrɛ ka jateminɛ da d'accord o de tun bɛ ne fɛ ka fɔ a faamuyara Ousmane merci beaucoup c'est gentil merci beaucoup merci allô allô Ɲangandu allô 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 oui somɔgɔw bɛ di Jali bonjour Asa ça va bonjour somɔgɔw baasi tɛ yen nɔ a bɛ hakɛ to siɲɛ dɔ in na ne ni mɔgɔw tun bɛ kuma la an bɛ foli la awɔ kɛ awɔ ça va ça va bon i ka nin thème na komi i ma se k'i balimamuso âge fɔ awɔ a bɛ san joli la a dun san fɔra i jɔ n ka kalan mais e m'o fɔ kumaw don na ɲɔgɔn kɔnɔ quoi sinon ne bɛ k'i su i m'a fɔ quoi awɔ ayi ne ma san fɔ quoi n ka kɔrɔmuso y'a san fɔ n bɛna o de lajɛ tan tɔ voilà parce que fɛngɛ dɔw bɛ yen nɔ anw fɛ yan nɔ mɔgɔw tɛ communiquer kojugu quoi awɔ o problème bɛ yen nɔ sinon kunnafɛn ko ne tɛ se k'a fɔ n ko tiɲɛ tɛ n tɛ se k'a fɔ fana n ko tiɲɛ don mais an bɛ fɛn caman ta ka don olu cadre kɔnɔna na alors qu'en réalité c'est des trucs diamétralement opposés peut-être ani mɔgɔ minnu bɛ communiquer
ou bien mɔgɔ minnu bɛ ma don a la communication de tɛ tɛmɛ an n'olu ni ɲɔgɔn cɛ ka ɲa ou bien olu ta ka gu ye bon dɔw bɛ yen nɔ c'est facile pour eux de dire que karisa mun filɛ nin ye n'a bɛ ka i ma don ne la ni nin sira ye ne ka gu tɛ dɔw bɛ yen nɔ olu ta tɛ fɛn ko ye dɔw ta fɛnkɛ fitinin détail fitinin dɔw bɛ yen nɔ mɔgɔw bɛ jɔ mun na mais i bɛ taa sɔrɔ o de ye détail gɛlɛman ye ale bolo a ka relation kɔnɔna na il va falloir que a agi n'a y'a agi yɛrɛ yɛrɛ dɔn. Quoi, elle a 33 ans? 33 ans. Non, ni 33 ans kɔni don bon komi mɔgɔ fana bɛ kɔrɔ k'a hakili to. Yaasa tuma dɔw la dɔw i bɛ taa sɔrɔ a nage avancé len don mais i bɛ taa sɔrɔ hakilina la u ka hakilina man bon ka se jusqu'à ce niveau. Voilà, mais le mieux serait n'a bɛ se ka communiquer ka ɲa k'a dɔn réellement ce qui ne marche pas mɔgɔ minnu bɛ n'a nɔfɛ ce qui ne marche pas entre eux a ka se ka olu fana détail dɔw dɔn a la dɔɔnin quoi mun de ka d'a ye cɛ la cɛ qualité jumɛn de ka d'a ye ne ye muso dɔw ye jeune fille dɔw ye des jeunes filles de 20 ans i bɛ taa sɔrɔ mɔgɔw b'u ye yɛrɛ u yɛrɛ b'a fɔ ko mɔgɔw b'u ye olu bɛ siran olu ɲɛ ne ko mais n'u bɛ siran e ye mun kama ko walayi k'ale yɛrɛ t'a dɔn mais alhamdulilayi a bɛ so tututu a yɛrɛ da bɛ olu bɛɛ ɲɛfɔ ne ɲɛna mais cɛ caman bɛ yen nɔ a n'olu tɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ka se k'o kuma ninnu kɛ ne y'a ɲininka n ko cɛ qualité jumɛn ka d'a ye ko cɛ jɛman yɛrɛ de man d'a ye. Cɛ jɛman yɛrɛ de man d'a ye. O man d'ale ye bon généralement i dun bɛ taa sɔrɔ ni mɔgɔw nana nɔfɛ je prends un exemple sur 10 hommes i bɛ taa sɔrɔ mun bɛ na nɔfɛ 7 ou bien 8 o bɛɛ ye cɛ jɛman ye bon ale ka gu yɛrɛ la cɛ jɛman t'a la n'i bonyana i t'a la bon i b'a dɔn kɔni nin faamuyali bɛ gɛlɛya n'a n'a ba ma nin kuma kɛ a n'a kɔrɔma nin kuma kɛ a n'a a jɛɲɔgɔn si ma nin kuma kɛ ça ne sera pas facile pour eux k'a faamuya olu b'a ye ko peut-être kunnafɛn b'a la alors que fɛn foyi den kelen tɛ muso la awɔ na i bɛ sɔrɔ yan vous voyez Asan fɛn dɔ de don dɔrɔn anw fɛ yan nɔ peut-être maintenant mɔgɔw bɛ ka commencer ka fɛn caman faamuya parce que éveil de conscience bɛ ka na à travers les réseaux sociaux tout ces débat là bon mɔgɔ dɔw bɛ ninnu ye u b'a ye manamana ko ni fɛnw don n t'a dɔn n'i ye ne ka profil jateminɛ photo t'a la ne yɛrɛ tun tɛ TikTok fɛ non ne yɛrɛ tun t'a fɛ parce que n tun bɛ fɛn minnu ye a sanfɛ c'est pas des trucs qui me plaît mais ninnu filɛ nin ye c'est des trucs instructifs bɛɛ b'a ta sɔrɔ a kɔnɔna na peut-être i bɛ se k'i ta kɛ lamɛnni dɔrɔn ye hali n'i ma fɛn wɛrɛ kɛ i bɛ lamɛnni min kɛ maintenant ça t'instruit davantage. Exactement. Voilà, mais i bɛ taa sɔrɔ fɛn wɛrɛw b'a sanfɛ des trucs comme ça bon a bɛ dépend i nana sanfɛ côté min na. Voilà. C'est quand j'ai compris ça je me suis un peu intéressé. E yɛrɛ ka émission depuis ne bɛ TikTok sanfɛ fɔ bi ne bɛ émission kelen min suit o ye e de ka émission ye dɔɔnin. Tuma dɔ la n b'a lajɛ mais je ne participe pas. C'est hier que j'ai eu le courage de participer là-dessus. Mais a y'a fɔ n balimamuso ye ko a ka dɔgɔnin a n'a ka communiquer a k'a ɲininka dɔɔnin. D'accord. Peut-être a bɛ se ka kɛ fana a bɛ se ka malo ale ma ka fɛn dɔw fɔ a ka teri ɲɛnama dɔ lajɛ mun bɛ se ka ale yɛrɛ bɛ se ka hali kuma don n'o da dɔɔnin k'a ɲininka quoi parce que dɔw bɛ yen nɔ fɛn dɔw bɛ yen a fɔli ka gɛlɛn u ma quoi. D'accord. Waaleykum salaam rahmatulahi bon peut-être n'a y'a agi ni fɛnw jateminɛ a b'a ye ale tɛ denmisɛnnin fɛn dɔw bɛ yen nɔ o bɛ faamuya. Bon sinon cɛw ka kow ka ca tuma dɔw la an bɛ na an senna ka kalan tututu ya tout ça mais o si man kan ka mɔgɔ bali o si man kan ka mɔgɔ bali surtout an bɛ don min na i ko bi jeune bɛɛ b'a la ko furu jeune bɛɛ a bɛ mun bɛ s'a kɔrɔ mun tɛ s'a kɔrɔ bɛɛ b'a la ko furu bon o yɛrɛ de bɛ ka na hali n'a problème caman ye c'est ce qui fait que i b'a ye furu caman bɛ don sisan au bout de 6 mois i bɛ taa sɔrɔ a bɛ ka bɔ parce que les gens n'étaient pas prêts mais pression sociale i bɛ so kɔnɔ diɲɛ ma don o don ni dɔ ka mariage kɛra u b'i ɲininka i yɛrɛ ta ye kuma jumɛn depuis a kulonkɛ kumanin bɛ to i fɛ finalement n'i y'i da i bɛ miiri a la sinon bɛɛ n'a ka wagati dɔ ye mieux vaut ne pas aller dans un foyer ani i ka taa k'i ma tɛmɛ kalo 6 kan est-ce que i ka taa ka so ma fisa n'o ye oui dɔnbaga cɛ après bonjour madame c'est vrai bon o fɛngɛnin ninnu bɛ yen quoi u kana pression k'a kan u k'a ɲini k'a dɔn réellement yɛrɛ fɛla ye mun ye quoi parce que hali n'u ye pression k'a kan peut-être a bɛna don dɔ la ten fɔlɔ de o tun bɛ marché ko ye an bɛ don min na i ko bi a ka gɛlɛn dɛ taa don cɛ dɔ ka ko la a bɛ tile yɛrɛ bɛɛ kɛ a bɛ k'a ka jɛ de ɲini temps t'a bolo foyer ko kuma o t'a kunna parce qu'il n'était pas fait pour ça u k'a ɲini k'a dɔn réellement mun don furu tiɲɛ don muso danbe ye furu ye muso danbe ye furu ye mais n'a ma ne hakili jɛ
en balimamuso an b'u bila laboratoire. D'accord. Pour le moment, parce que mɔgɔ caman bɛ à l'attente, n fana bɛ mɔgɔw lamɛn dɔɔni, peut-être ne yɛrɛ fana bɛ hakilina dɔ sɔrɔ ka fara n ta kan quoi. Merci beaucoup, Jal. C'était ma petite contribution. Merci, c'est gentil. Mariam Somoro. Ubeka kene tata sta. Sawi. Kone beka lagaredi. Aw bɛɛ ka lagare de ne mɔgɔ kana fɔ ma ko petite sœur mɔgɔ kana fɔ ma ko tata yan nɔ bɛɛ ka lagare de ne ne fana ye lagare donc an bɛna kɛ ju la kɛla lagare e fana ka lagare de ne lagare ka lagare voilà somɔgɔw sisan n'i y'a fɛn ye je me suis abonnée maintenant merci beaucoup cɛ ye min fɔ c'est à peu près la même chose quoi. Parce que quand on n'échange pas, et puis à Kameka long, de quel genre d'homme au fait? Quand elle sait déjà ce qu'elle veut là, à Soro Benoya Borokwa. Moi, je ne parle pas trop du la quantité. Ah ouais, avec la famille. Donc, elle n'a qu'à essayer de communiquer. La communication même avant tout. Si elle essaie de communiquer, elle demande cette personne, la personne aussi peut lui demander tu veux quel genre d'homme au fait. Là, elle explique, je veux telle personne, c'est comme ça, c'est comme ça. Là, comme ça, il y a un peu de facilité, quoi. Parce qu'on ne peut pas tout dire à sa soeur, surtout sa grande soeur. Souvent, il y a la honte aussi. Souvent, il y a la honte aussi. Donc, elle n'est qu'à se baser sur la communication. Parce qu'il y a des gens aussi qui viennent vers toi. Tu vois qu'ils veulent te marier. Or, pourtant, les intentions ne sont pas trop ça. C'est vrai. Donc, au fur et à mesure que vous échangez, et puis, il ne faut pas, elle va se presser pour se mettre dans un coin où après, elle va regretter au fait. Oui, oui. Même si la personne lui dit, je veux te marier, elle peut dire non, causons quelque temps pour voir ton défaut et tes qualités au fait. Lui aussi, il peut voir quelque chose en elle, même si sa grande soeur dit elle est bien. Lui peut voir quelque chose en elle qu'il n'aime pas au fait. Elle aussi, elle peut voir quelque chose vers ce monsieur qui ne la plaît pas. Maintenant, ils vont essayer de travailler ça. Et puis, à la va pour ton quoi. Ça peut être aussi avec ce qu'elle a dans mais on veut se karamɔgɔw ma fana karamɔgɔw bɛ se ka sitikara ninnu kɛ ka filɛ quel est le problème mais la base tous ceux qui vont l'approcher elle n'est qu'à échanger beaucoup avec eux et puis faut pas elle va se presser pour dire comme je suis la vieillie je vais me mettre dans un truc le mariage c'est pour toute la vie au fait c'est vrai toute la vie au fait. Il y a des gens qui se marient à 40 ans ni à commencer tu peux pas dire non. Mais dans ce cas-là, parce que quand tu te presses, tu vas là-bas. Si ça ne t'arrange pas, tu vas divorcer. Aucune femme, aucune femme ne veut se marier et divorcer. Donc, tu dis à sa grande sœur d'essayer de parler avec sa sœur et puis de lui donner au moins des conseils. Elle ne peut pas tout dire. Elle ne peut pas tout lui dire. Il y a des hommes, elle peut aimer que sa grande sœur ne peut pas aimer. Parce que Ben a gagné l'idée. Donc, on a qu'à essayer aussi de beaucoup prier la nuit. Et puis, on va essayer carrément au moins. Mais la base, faut pas, elle va se pousser pour dire, elle va se mettre dans quelque chose qu'elle ne peut pas supporter après. D'accord. Mariam, merci beaucoup. Après, je te fais un retour. Merci. Bisous, c'est gentil. Kadish, bonne arrivée. Ça va, Assan, somɔgɔw dun? Baasi foyi t'an na. Aw yɛrɛ dun? Ça va, walayi, an bɛ yan. O ma i ma kɛnɛ yan? O tɛ koyi, n wulila ka bɔ sunɔgɔ la ma mɛ di i ka émission in kama. Ala koyi. Na y'an sigi ka ɲɛ. Assan, au fait, mɔgɔ caman bɛ ka sujet ɲininkali kɛ, i bɛ se ka segin sujet kan? Ok, d'accord. Donc, bi sujet bɛ an balimamuso dɔ de sera an ma ko k'a fɔ ko ale dɔgɔnin ka furuko bɛ k'ale jɔrɔ kosɛbɛ. Ko k'a fɔ k'a dɔgɔnin tɛmɛna furu ye k'o tɛ dɛ ko mɛ k'a si sera furu ye ko elle a 33 ans. Ni mɔgɔ min don mɔgɔ musomani jajajaba kɛbaga ninnu tɛ quoi hali n'a tɛ musow kama an ka bɔ an ka taa nin fɛti ninnu fɛn na a t'o ko ninnu na mɔgɔ sumalen don voilà donc sisan nɔ
à chaque fois que ni mɔgɔ nana k'a fɔ k'a b'ale dɔgɔnin furu dɔrɔn dɔgɔnin b'a fɔ k'o tigi kogoyara ale ye ala teriw n'a teriw ko n'a teriw b'u ka teriya la u ka di tusa n'olu ko ko mɛ ko ne yɛrɛ ɲɛ b'a la e yɛrɛ ye muso ɲɛnama ye an ka taa bɔ teriya in na ne k'e furu ne k'e ta siɲɛ kelen wa ko y'a n'o o tigi ka teriya bannen a bɛ o tigi bɛ se ka kogoya ye ten tɔ ko vraiment ka a dɔgɔnin ka furuko bɛ k'a kamana gan ko n'a sɔrɔ ni solution bɛ mɔgɔ min bolo ou bien ni conseil bɛ mɔgɔ min bolo k'a d'a ma voilà o de y'an ka bi sujet ye. Ok, mais Denis sigilen bɛ min a sigilen bɛ Mali la. A bɛ Mali la. Bon, enfin, actuellement, bien, est-ce que Nimaké, c'est devenu un problème fréquent chez les filles? Furu ye muso danbe a ka di musomani bɛɛ ye ka fo n'i ma sɔrɔ dɛ n m'a fɔ sɛbɛ minnu bɛ tulonkɛ sira fɛ dɛ mɛ sɛbɛ kɛla a ka di u ye bɛɛ a yɔrɔ dɔ fana souligner ko denni yɛrɛ kuma dɔw la k'a yɛrɛ bɛ jɔrɔ n'a ka furuko ye ko f'a bɛ t'i da so kɔnɔ ka kasi k'a fɔ ko ale si bɛ ɲini ka na tɛmɛ furu ye k'a teriw bɛɛ furu la ko mɛ ni mɔgɔ nana dɔrɔn o tigi bɛ kogoya ye. Furu ye ala latigɛ ye ala lajarabi fana de mais sur ce cas là asan kunnafɛn ko ye tiɲɛ ye dɛ. Moi je prends un exemple sur ma sœur. Elle a eu 5 relations a bɛɛ ye tungarankew de. U bɛ kuma téléphone na asa ni e yɛrɛ y'u ye dɔrɔn i b'a fɔ non ni ninnu cunna Bamako a dugusɛjɛ mariage bɛ kɛ. Mais i b'a dɔn n'u cunna a dan ye aéroport de u tɛ kɛ ɲɔgɔn ka mɔgɔ ye bilen. Allah. A dan ye aéroport ye u tɛ kɛ ɲɔgɔn ka mɔgɔ ye. O kɛra siɲɛ kelen o kɛra siɲɛ fila o kɛra siɲɛ saba o kɛra siɲɛ naani an b'a siɲɛ duurunan de la. Sisan mama de nana jateminɛ kɛ a fɛn fɛn bɛ ka bɔ karisa nɔfɛ a bɛɛ ye tungarankew ye mais u bɛɛ na o na bɛɛ ka situation de bɛ kɛ kelen quoi si ta ma fisa ni si ye. Mais ni e yɛrɛ y'a ye a ka ɲi ni ne ye c'est ma grande sœur elle est plus belle que moi elle est en forme que hali i musotɔ n'i y'a ye fini don i bɛ complexe a kɔrɔ. N'a ye fini don i bɛ complexe a kɔrɔ walayi. Mais an taara ye ko kunnafɛn ko de don. Bon ale kɔni ka kunnafɛn ko u y'a traité ni ziyara ninnu a bɛ taa a ka silamɛya fana ka bon quoi. En même temps, elle travaille, elle s'habille correctement comme les jeunes filles de son âge et tout. Mais elle a 25 ans. D'accord. Elle s'habille comme les jeunes filles de son âge, mais aw nana a ye nin ko in b'a la a bɛ taa ziyara kɛyɔrɔ la ka taa duwawu ni fɛnw kɛ. Kunnafɛn ye tiɲɛ ye dɛ. Mais à toi de chercher comment tu vas faire parce que bibi na ni ko ko karisa ta karamɔgɔ fɛ yen o y'a damana problème de. Ni ko karisa ta fɛ parce que a bɛɛ kalabanci sisan. Sariya yɛrɛ fana na mɔgɔw hamina n'i y'a yira ala la mais ko dɔw bɛ i bɛ se ka olu fana ɲɛɲini ala sariya la min ni tanamakow tɛ kelen quoi. I n'a fɔ ale ta filɛ nin ye a ye ziyara kɛ ziyara kelen kɛ ziyara filanan alhamdulilayi ça va. A ka cɛ yɛrɛ kɛra chrétien o yɛrɛ tubira ale kama. Yɔrɔ n'a a fɔra mɔgɔ min a tigi fana bɛ dabaliya ban. C'est pas que furu man di den ye mais il y a quelque chose qui va pas avec la fille même. O tɛ manque de communication ye mɔgɔ filɛ nin i tɛ se ka fɛn dɔ fɔ i woloba ye mais entre sœurs il y a toujours un lien. Il y a toujours un lien. Bon ale bɛ ka denni caractériser cogo min na o ni ne sœur de ye kelen. Elle a sacrifié toute sa jeunesse dans les études. Elle a son master 1, son master 2, et en plus, elle a bara fana ɲɛnɛma na, a ye bara ɲɛnɛma sɔrɔ. N bɛ se k'a fɔ an ka du kɔnɔ a ɲɔgɔn kalanyɛlɛ yɛrɛ tɛ. Oui. A ka a ɲɛɲini diɲɛma jɔlen na quoi. Bon denni fana kana n'a fɔ k'a bɛ nin ta ka kɛ a kunna don ka t'i furu siri mɔgɔ wɛrɛ ma ko furu ka d'a ye. D'accord. C'est quelque chose o t'a ale yɛrɛ nɔ ye quoi. A yɛrɛ nɔ tɛ ala latigɛ ye tiɲɛ ye mais nin ko ninnu i b'a a ɲɛɲini diɲɛma jɔlen na quoi. Si a dɔw yɛrɛ bɛ yen n'i taara ni olu ye k'i bɛ fura d'u ma i b'a dɔn u t'a utiliser. Ne yɛrɛ sœur filɛ nin fura de tun bɛ d'a ma mais n ye fura d'a ma sisan asa n'a taara a b'a da yɔrɔ la a t'a utiliser. Mais a ye ziyara minnu kɛ sinzanni
a ziyaraw ɲɛna a ma alhamdulilayi duwawu kɛra a ye a kuya ye n ka fara kan D'accord. n'o tɛ kunnafɛnko ye tiɲɛ dɛ et en D'accord. plus c'est devenu un problème pour beaucoup de filles musomaninw k'u janto u sigiyɔrɔw la D'accord. aw y'aw janto aw sigiyɔrɔw la parce que sigiyɔrɔ ko fana b'a kɛ quoi n'o tɛ i bɛ taa sɔrɔ dɔ bɛ wolo famille dɔ la a tɛ fa la a tɛ ba la a tɛ kɔrɔmuso la mais sigiyɔrɔ ani tagama sira fɛ lieu kuntan caman bɛ yen a caman bɛ tɔmɔ ye D'accord. surtout ɲɛgɛn kɔnɔna surtout les toilettes musomaninw ka kuma dabila ɲɛgɛn kɔnɔna na a fɛn sigimafɛn ninnu caman bɛ taa ɲɛgɛn min kɔnɔ ni minnu tɛ se duwawu la a caman ka duwawu ɲɛɲini ka sɔrɔ ka don ɲɛgɛn kɔnɔ i bɛ se k'a fɔ bamanankan na komi i bɛ se k'a fɔ arabukan na D'accord. ne yɛrɛ filɛ ne kun t'o fana kalama yɛrɛ mais dɔ de y'o karamɔgɔkɛ dɔ de y'o fɔ ne ɲɛna kunnafɛnko ye tiɲɛ de mais u k'a ɲɛɲini ji ɲɛma jɔlen na et que la maman aussi s'implique dans son histoire kɔrɔmuso in kelen tɛ se ka D'accord. y'a faamuya A faamuyara ka di. voilà I ka intervention diyara a diyara n yɛrɛ de merci beaucoup c'est n'o tɛ gentil. denni kelen tɛ dɛ a problème bɛ mɔgɔ caman ba de la n'Ala sɔnna ma hali olu yɛrɛ fana bɛ na n'u bɛ ka émission in lajɛ u fana bɛ solution sɔrɔ u ka problème la ni Ala sɔnna ma. Nafisatu somɔgɔw bɛ di? Voilà u k'a ɲɛ oui nse somɔgɔw bɛ di Nafisatu? Baasi foyi tɛ yen. Nse aw bɛ di? Oui ça va. Baasi foyi t'a la. Ça va. Oui. Ne yɛrɛ kɔni ye min faamu bi débat in na. Ne kɔni y'a kɛ a ka don de ma se fɔlɔ Ala bolo. A ka don de ma se fɔlɔ. Ne kɔni y'a fɔ n'a sera a bɛ kɛ. Maa si se t'o ye. D'accord. Mais u bɛ se ka wuli k'a lajɛ fɛnɛ ji ɲɛma jɔlen na. Karamɔgɔ Alasko n y'a mɛn n'Ala sɔnna ma musɔrɔ Samadi an bɛ to ka musɔrɔ siri y'a mɛn. A dɔw fɛnɛ bɛ se ka kɛ kunnafɛn ye. Parce que sisan npogotiginin caman bɛ yen kunnafɛn kɛ ka teli ka d'u la kojugu k'a sababu kɛ musɔrɔ siribaliya ni fɛngɛ ninnu ye. Ne ko a bɛ n kɔ de. Ayi an t'i dɔn dɛ. Ayi a bɛ n kɔ. A caman fɛnɛ bɛ sɔrɔ o ye. Mais ne kɔni bolo a seri kan ka ɲininka ka ɲa yɛrɛ de. Attaquer don Jali n'aw mana ɲa Mari. Dɔ bɛ ka attaquer commentaire la n ma tila o la o ni grande sœur yɛrɛ fana nana ko n ka musɔrɔ siri n'aw bɛ n kɔ de a bɛ se k'o fɔ n ɲɛna ou bien an ka bi thème yɛrɛ yɛlɛma siɲɛ kelen bisimilayi. A bɛ se ka kɛ minnu bɛna a nɔfɛ furu la i b'a sɔrɔ a dɔw bɛ don ni furu kuma ye mais kɔfɛ a bɛna comportement dɔw y'u la min tɛ a yɛrɛ kunkolo minɛ a dɔw fɛnɛ bɛ se ka kɛ a bɛ muruti parce que sisan cɛ caman bɛ yen nɔ u bɛ don muso kan ni furu kuma ye ni furu kɔfɛ u bɛ sɔrɔ ka na comportement togo wɛrɛ ta k'i sɛgɛrɛ a dɔw fɛnɛ bɛ se ka k'o ye ne yɛrɛ kɔni ka faamuyali ye n tɛ se kuma la. A diyara n ye walayi a faamuyara hali n'i nana attaquer sa Nafisatu merci beaucoup. Merci grande sœur. Ne kɔrɔmuso tɛ nin ye k'a fɔ nin ye ko ne cɛ ka ɲi ko ne kana musɔrɔ siri. Aw bɛna fɔ ko ne ka musɔrɔ siri ko ne ka musɔrɔ siri. An bɛna mɔgɔw kɔrɔ ka sɔrɔ a kɔrɔ kuma yɛrɛ ma se yɛrɛ. Aw bɛɛ ka lagare ye nin yan'aw ka ne nɛgɛn aw bɛna fɔ ko ne ka musɔrɔ siri ne tɛ nin ko sugu ninnu na. Ko n fasa dara aw k'an fa. Ok n y'a mɛn. Aw bɛ ka
o la ni mɔgɔ ye musɔrɔ siri daminɛ sa a bɛ sɔrɔ k'a fɔ ko ko nin bɛ ka yɛrɛ kɛ aja ye. Ma chère, bonjour. Awɔ. Bonjour, ça va? Bonjour. Hakɛ to koyi ne ko e ka mɔgɔ wɛrɛ fana de ta kalan nɔ ko mun k'ale belle-mère y'ale minɛ pour que ale dɔgɔmusow ka ale belle-sœur k'ale bugɔ. Ok, an bɛn'o kɛ sujet filanan ye. Mamadu i y'an ka fɛn faamu i y'an ka bi sujet faamu. Oui, n y'a faamu quoi. Ok. Bon, an bɛ dugawu kɛ denni ye donc Ala ka haminako nɔgɔya. Amina yarabi. Ala ka cɛ d'a ma. Awɔ. N b'a fɛ. Bon ne ka faamuya la quoi. Awɔ. Denni u ka a ɲɛɲini quoi donc ni denni ka se karamɔgɔw ma. Bon karamɔgɔ minnu don n kan tɛ mɔdenw ma dɛ. Mɔdenw minnu b'a fɔ k'u bɛ mɔgɔw ka ko lajɛ n kan t'olu ma dɛ. Parce que sɛtanɛ ye fɛn dɔ de ye quoi. A ka teli ka don muso la ka tɛmɛ cɛ kan quoi. Bon sɛtanɛ bɛ don muso la k'a kɛ cogoya dɔ la a bɛ don muso la faso bɛɛ la donc a bɛ don muso dɔw la u t'a fɛ ka cɛ yɛrɛ ye u ɲɛna quoi. Awɔ. Est-ce que i ya kuma in faamu? Bon a bɛ don muso la fana a n'a muso dɔw bɛ furu ka sɛtanɛ to u la mais a furulen kɔfɛ a bɛna kɛ a bolo sɛgɛn ye n'a ye kɔnɔ ta sɛtanɛ bɛ komi a b'a fɔ kunnafɛn a bɛ se ka kɛ sababu ye a bɛ kɛ a ka ca a bɛ kɔnɔ tiɲɛ i y'a ye donc o bɛɛ bɛ kɛ muso la quoi. Bon ne kɔni ka faamuya la an kɔrɔmuso dɔ parce que a si bɛ san min na donc an kɔrɔmuso dɔ. Ok. Bon ne kɔni ka hakili la kɔni donc a masaw ka wuli u ka se karamɔgɔw ma donc u k'a ɲɛɲini quoi. I y'a ye donc ne kɔni bolo nin ye sɛtanɛ de ka baara ye quoi. Est-ce que i y'a faamu? D'accord. Voilà nin de tun ye ne ka hakilina ye. A faamuyara Mamadu. Merci beaucoup, c'est gentil. Voilà n'a sɔrɔ ni mɔgɔ minnu nalen kura don an ka bi thème an balimamuso ko k'ale dɔgɔnin ka furuko bɛ k'ale gɛlɛya ale ka furuko bɛ k'ale kamana gan ko parce que ko ale dɔgɔnin bɛ san 33 33 ans donc mɔgɔ min don mɔgɔ kalmelen don jajaja ninnu man d'a ye musomaninw ka an ka taa yan fɛ an ka na yan fɛ olu man d'a ye a hakili sigilen don a kunkolo b'a kan da la ka ɲa ko mɛ ko ni mɔgɔ bɔra nɔfɛ k'a fɔ k'a b'a furu o tigi bɛ kogoya a ye a tɛ fɛ k'o tigi y'a ɲɛ yɛrɛ la tuguni yɛrɛ k'ali n'a ni mɔgɔ bɛ teriya la n'o tigi ye teriya yɛlɛma k'a kɛ ko n b'i furu ye a bɛ o tigi ye k'a to yen nɔ ko kuma dɔw la a yɛrɛ b'i da so kɔnɔ ka kasi k'a fɔ k'ale ka furuko gɛlɛyalen don k'ale filan bɛ furu la ko mɛ ni cɛ bɔra a nɔfɛ a bɛ kasi su min hali o dugusɛjɛ ni cɛ bɔra a nɔfɛ tuguni k'a bɛ tila k'a fɔ tuguni ko k'a tɛ sɔn voilà an b'o la an ma kul'o la fɔlɔ an balimamuso ko k'ale buramuso de y'ale minɛ pour que a nimɔgɔmusoninw k'ale ci kosɛbɛ voilà minnu bɛ musɔrɔ ko kuma la a ye musɔrɔ sangadiya. Waleykum salam Fatou somɔgɔw bɛ di? Baasi foyi tɛ aw yɛrɛ dun? An bɛ yan baasi foyi t'an na. Aw ka ko bɛɛ ka ɲi wa? Dɔɔni dɔrɔn. Au fait ne bɛ se ka min fɔ an balimamuso ɲɛna n t'a dɔn n'a bɛ yan ou bien n'a tɛ yen. N'a bɛ mun? Genre n'a bɛ commentaire kɔnɔ ou bien n'a bɛ ka n suit ou bien n'a tɛ ka n suit quoi. Awɔ a bɛ yan. Furu ye Ala ka latigɛ de ye. Mais ale ka cas bɛ cogoya min na a cas caman bɛ yen quoi. Mɔgɔ minnu b'a fɔ ko kunnafɛn ko tɛ tiɲɛ ye a donna ta a bɔra ta kunnafɛn ko ye tiɲɛ ye. Ni tiɲɛ kun tɛ a kun tɛ kɛ kuranɛ kɔnɔna na donc du coup a ka essayer ka se dɔnnikɛlaw ma. N'a sera dɔnnikɛlaw ma la a bɛ solution sɔrɔ sinon hali an grand sœur dɔ bɛ yen o yɛrɛ furula san 40 ni kɔ de a furula a ka kɔɲɔ kɛra hali a tɛ kalo 2 bɔ a taara cɛ fɛ yen. Fɛn bɛɛ ye Ala ka latigɛ de ni min dugu ma jɛ kɔni i b'a karaba ka taa ka karaba ka segin i tɛ ɲɛ foyi sɔrɔ a la.
ne fɛ a wagati de ma se mais a ka ɲɛɲini fana quoi a sigilen kana to ko a ma se voilà mais mɔgɔ minnu fana b'a la k'a ka ɲɛɲini n'aw sera ka contact dɔ fana d'an ma o bɛ sɔn ka ɲɛɲinini nɔgɔya parce que n'i ko mɔgɔ k'a ɲɛɲini a bɛ taa mɔgɔ sugu bɛɛ fɛ parfini u b'a ka wari minɛ k'a dun aw yɛrɛ bɛ Mali kɛ cogoya dɔn donc n'a sɔrɔ ni contact jɔnjɔn bɛ mɔgɔ min bolo k'a d'an ma o fana bɛ sɔn ka diya an ye a ko la han. o fana tɛ problème ye n bɛ tila déjà n ye abonné la a mana kɛ cogoya min na bɛɛ ni bon bɛɛ fana i bɛ se ka taa karamɔgɔ dɔ fɛ yen dɔ ka solution b'o bolo e ka solution t'o bolo donc du coup ala de deli hali n'a bɛ taa mɔgɔ fɛ yen a ka taa sɔrɔ a ka solution b'a tigi bolo a kana bila a kunna ko tɔw furula n ma furu a donna tan a bɔra tan furu t'o ko ye sinon hali ne yɛrɛ yanni ne yɛrɛ ka furu ne yɛrɛ sɛgɛnna ye tout mais après ala y'a kɛ ne furula hali a tɛ kalo 2 bɔ donc du coup fɛn bɛɛ ye ala ka latigɛ de. D'accord. A kana fɔ ko dabali don mɔgɔ ye baara donna ta bara ta si tɛ tiɲɛ. Alas ko an bɛ kɛlɛ koyi. I tɛ n to yen. Fatu. A si tɛ tiɲɛ. A bɛ k'an kɛlɛ kelen fɛn. N ma fiɲɛ. I t'a dabila de. A ka ɲɛɲini n'a y'a ɲɛɲini n'a kɛra cogoya min na peut-être a don de ma se mais a kana to sigilen fana k'a don ma se donc n b'a to yen nɔ. Ala yɛrɛ ko ni mɔgɔ min wulila ka ɲɛɲini ale b'a nɔgɔya o de. Donc ko n'a ma n'a sigilen sɔrɔ a yɛrɛ ka wuli ka ɲɛɲini an kɔni an bɛ min ɲini ala fɛ ala ka ni mɔgɔ bɛn a bɛ se ka kɛ fana i bɛ girin furu nɔfɛ i b'i pan ka taa don dɔ fana la i ka hɛrɛ t'a la dɛ hali kun ka fisa n'a dɔw ye. O ye tiɲɛ. Donc du coup hali n'a bɛ furu sɔrɔ ala ka kɛ furu ye a ka hɛrɛ bɛ furu min na an b'o de. Amina ya rabi amina. Oh, merci. Merci beaucoup Fatou, c'est gentil. Mina tila ka abonner là comme ça, i bɛ contact dɔw fana di yan n'aw bɛ minnu dɔn. Problème t'a la. Merci. Conseil b'i bolo i k'o d'a ma ou bien ni solution b'i bolo i k'o d'a ma i ka ni kunkolo ko in to yen nɔ i ka n to yen. An bɛ bila ɲɔgɔn na dɛ. Kana n mafiɲɛ n tɛ nin na. Bonjour la famille. Bonjour, ça va? Ça va bien et toi? Ça va. Alhamdulillah. Si ko John de bɛ se tobili la m'a faamuya i kan bɛ John de ma. Awɔ. Tɔgɔ ye Sadio. Hein? Sadio. Mais là, je mets le nom. Ne tɔgɔ min bila. A tulo t'i la ka ɲa dɛ. N ko n ye tɔgɔ min bila bon n kun bɛ fɛ ka min bila u ma ɲɔgɔn dɛmɛ quoi n tɔgɔ ye Sadio. Ok, d'accord. Donc i ye faamuyali dɔ kɛ an ka bi sujet ninnu na. Ouais, bon, n ye sujet ninnu faamuya sujet ye 2 de ye sisan. Bon fɔlɔ kɔni bon a yɛrɛ ka kuma mɔgɔw ye hakilinata fɔ vraiment a tɛ tɛmɛ o kan. Muso min yɛrɛ filɛ ka bɔ yen sisan vraiment o y'a bɛɛ de fɔ kunnafɛn tiɲɛ yɛrɛ de don. Bon ala ye dɔw yɛrɛ de ka kunnafɛn juguya kojugu. O yɛrɛ t'a dɔn u b'a kɛ cogo min na vraiment a bɛ cɛw la dɛ mais cɛ ta mana kɛ cogo o cogo ani muso ta tɛ kelen ye quoi. Bon an kɔni an bɛ dugawu kɛ ala k'a nɔgɔya kɛ. Amina yarabi. Ala ka. Ça fait bamanankan duwawu a ma nɔgɔn ma quoi. Bon deuxième sujet ko buramuso ye dɔgɔninw bila ka a buramuso ncini gosi. Awɔ. Bon ça va la peine. I b'a sɔrɔ buramuso cini fana ye ko dɔ de kɛ buramuso la a b'a dɔn a tɛ se a la n'a ma denw bila a la a ma ɲi. Mais ayi sa ala i buramuso mana fɛn o fɛn k'i la i b'o minɛ cogo di denw k'o bugɔ ale bɛ sɔn k'o k'a den na. Buramuso cini n t'a dɔn n'a tulo bɛ kuma in na dɛ a ye ko dɔ de kɛ buramuso kɔrɔbalen la a t'a dɔn a bɛ se a la a y'a denw bila a la. ala baasi tɛ. Merci. Merci beaucoup. Sadio, merci. Jabate somɔgɔw bɛ di? Bonjour tout le monde. Comment allez-vous? Avedi? Très bien, ça va. Somɔgɔw bɛ di? Bori basi t'aw la. Nse. Alors, ne ye min faamu ne ka faamuyali la après kunnafɛn ko in a fɔra depuis la nuit des temps an delila ka kuma mɛn kunnafɛn bɛ yen ne m'a ye. J'espère que mɔgɔ minnu fana bɛ k'a fɔ mɔgɔw ma ye sauf que mɔgɔ minnu y'a vécu a bɛ mɔgɔ minnu somɔgɔw la a bɛ se ka kɛ tiɲɛ d'après un certain Wage là et puis an balimamuso min bɔra sisan k'a bɛ kuranɛ kɔnɔ bon ne ma yɔrɔ ye kuranɛ kɔnɔ peut-être que ne ka information je vraiment pas approfondi
Moi, je suis pas là à contredire les autres. Mais je crois que dans la vie, il faut se donner les moyens à un moment donné. Mais il faut vraiment... Je suis pas là de dire que tout prix parce que la vie ne tourne pas forcément autour du mariage. Donc, essaye de faire autre chose après. Je suis pas là. Est-ce qu'il y a est-ce que cela est valable? Donc, je crois que ni Iba doit donc on vit pas pour ça. Je suis pas là quand Moro décourager à Furuke parce que c'est très important à Furuke à un moment donné. Il d'un corobara muso fara tcheka na ifido sora il y a la deli à la vidéo on a fou biri là quoi. Moi je trouve ça normal. Mais est-ce que et c'est aussi ça, je crois que les gens n'ont pas compris. Furu est féminin, Furu c'est une responsabilité. Furu c'est quand même quelque chose féminin à beaucoup de qui battait quoi. À l'époque, Furu comptait ça. Parce que ni Furu là quoi. Il Furu là pour toute une bonne fois. Il vit tout du là quoi. Mais aujourd'hui, de nos jours, Furu de l'Ubegassi, n'a Furu ça. C'est trop. C'est trop. Ni Furu et si Furu ça sert à rien. Il y a Furu. Parce que il donne avec Chaya, comme on dit. Peut-être que Moro on peut te traiter tout, il faut tirer des mailles, on ne sait même pas où se trouve le problème. Mais même il y a certains qui nous a relevé quand même quelques trucs qu'au fur et à mesure là, on a solution ni à Raouliga Samarado. À la solution ni à pour que la fin de la fourrure soit ni fourrure et aller à Minako. C'est vraiment ça le plus important pour elle. Ahmed Douaouka, Allah Nakira, Allah Beni, Mokodumaye, Mokom Segate. Ami, Nayarabi. Voilà, donc ne tak nous, ne ka famille tak nous. Bon, Mousodo inta kaya buramtu kaya deum la tout ça. Après, j'habite Nebolo. Moi, je trouve ça trop déplacé. C'est trop déplacé. Voilà, tout le commun tenait fait quoi. Quand t'as roulé, c'est raquette. Ok. Voilà. Merci, salam alaikum. Merci beaucoup. Buramsodo inta. Ale ni Abramuso ya bu me Abramuso bu ko nte fena kon pour la kon mi ya dem ten la ka bu en fait akoko Abramuso ko problème kera mi kan ni mo msoni ne nana fe no koko kaka dumuni wala tobi ka dale ma kale te dubala dumuni dun ku ipare ko be dubare kon nana kaka dumuni wala tobi ka dale ma kale te dubala dumuni dun quoi donc ayi ban o de la Abramuso fana amne to ka ci ka laje ni ere bogun ya me ale ere te musore ya ado odo dole no me ni ami ke tala énervera de quoi wallahi énervera de Kadish mais ni foutaise de wallahi ni foutaise do ale kunga ta goro baraw de no fe kene makana abache do muso ko sebe korochi ha na ka da pata sma do ada kono yere wallahi bien ngo ou flem ou te furu nye an fana bande merde ka tan siga nga furu ni na o fana be ta ko bo ni na no en feri ameka cheta ko ameka bromso ta kun kan o fana ta kun ko o yo joni Kadisi iye afle iye fan do soro commentaire coréen re ayi no meti asa ere kan ta ka jatemne sa Kiki bulo day dusugan kiki bulo day non asa non nous on peut pas assumer nos maris, on peut pas assumer la belle-mère, on peut pas assumer le beau-frère, que on a qu'à assumer aussi nos belles-sœurs, ça c'est impossible. Vraiment. Kadishi est-ce qu'il y a combien? Mais message qu'on a ngode ko so ngum presele no ka yele. Akataka do deni ngata do muso no fe kana a che do ni ko ka gen irula. Advana. Foi ke bo ala ni herete. Advana. Pour fona le joma ya kana mafo. O mafo. Joma mafo non asa furu bato e chien me fembe kan bunya de kono. Wa amuso sugu nunu caman filɛ ni b'u ta k'u jate minɛ u ma furu ko ye u sigilen bɛ sokɔnɔna na mɔgɔ bilala ɲɔgɔn na i ni furu i ni buramuso tɛ i ni yɛrɛ tɛ i ni cɛ tɛ ou bien i bɛ taa sɔrɔ don o don a tigilamɔgɔ n'a furu la n'a cɛ bɛ ɲɔgɔn na a tile yɔrɔ ye furu
a caman bɛ ten de e mɛ belle-sœur ka fara na sa aw y'an tɔɔrɔ fo ka taa fɔ k'a y'an tɔɔrɔ aw ka ma kɛ hali kana furu kuma dɔ o ka fisa i ka furu parce que i b'i ka furu san ninnu dɔw de kama wallahi belle-sœur y'an tɔɔrɔ fo ka taa fɔ k'u y'an tɔɔrɔ mais ça c'est quoi ça la belle-mère elle est là elle t'attaque furu ye laada ye fɛn dɔw bɛ yen i tɛ se ka taa hali a lakali so kɔnɔ i bɛ k'o muɲu i cɛ yɛrɛ o bɛ min da i kan o ye sutura o ye aw ni ɲɔgɔn cɛ i tɛ se ka bɔ ni o ye ko belle-sœur fana ka na i sigi e k'i ci bɛɛ fɛn bɛɛ bɛ eau de javel kɛ ji la k'a d'i ma i b'a min wallahi n bɛ eau de javel kɛ ji la k'a d'i ma i k'a min est-ce que an tɛ se k'o supporter ça wallahi ça c'est violence domestique wa buramuso k'i sigi n'a ye dɛ ce qui va arriver à la fille ça sera plus a ma denni gosi a y'o gosi elle est satisfait o diyara ye yɔrɔ dɛ ba y'a défense ta yɔrɔ mais denni min bɛna denni sɔrɔ o bɛ juguya ni nin ba ma défense ta dɛ ba y'a minɛ yɛrɛ de ko tɔw k'a bugɔ ko tɔw k'a bugɔ Asan wolo ala Asan ni n kumana ka wasa dɔrɔn a maɲi quoi parce que n bɛna don bayamuso yɛrɛ gasi la. Idella Kadishi Idella bɛɛ dusu kan i sigi jisuma mi mais on est là à encaisser jour et nuit ko belle-sœur fana ka problème ka n'u sigi ka an fana ka kuma o fana kan tuguni sa. Walayi tiɲɛ don dɛ. Aw furu kɛ mêlez-vous de votre vie fichez-nous la paix. Mais ça c'est quoi e bɛ se ka bɔ cogo ni tɛ duguni fɛ ni denni ko k'a tɛ se ka duguni tobi tɛgɛ ni sen b'i kunna a tobi kɛ. A banna. Ni tasuma ni gazi tɛ charbon bɛ ni charbon tɛ fɛn bɛ n'i y'a ye n bɛ duguni tobi ka di ma o y'a ye an bɛ bonne base de kan fɔlɔ. Les belles-sœurs d'aujourd'hui a caman tɛ mɔgɔ respecter dɛ u yɛrɛ ka jugu hali ni furu cɛ ye. Olu ka jugu hali ni belle-mère ye non ils sont plus pires que tout. Mais e bɛ se k'o kɛ cogo di k'e ka taa lafiya hali furuso la. Vraiment. Wa ni problème b'u kan na u cɛla la n'u nana wagati min kɛ so kɔnɔ non i b'a fɔ ko hali kun ka taga tile 40 na aw ka so. Wallahi sincèrement parler quoi Asan ne bɛ n déconnecter parce que ni n donna belle-sœur ko sujet kɔnɔ bi kɔni a maɲi wallahi. Mais i ka to fɛn kɔrɔ dɛ commentaire kɔrɔ dɛ an bɛ k'i ka message bɛɛ lajɛlen kalan. Awɔ mais ça se fait pas belle-sœur y'an tɔɔrɔ fo ka taa fɔ y'an tɔɔrɔ. Ala Jali somɔgɔw bɛ di i nana. Ko Kadishi k'a bolo da dusu kan. Kadishi ale yɛrɛ bɛ ka a fɔ cogoya min na an yɛrɛ siranna o parce que an bɛna ale dɔgɔnin dɔ ɲini ka di an dɔgɔnin dɔ ma mais Gorobara komi mais sisan i kɔni i b'a fɔ i dɔgɔmusow ye de sa ko u ka sabali dɛ parce que muso min nalen filɛ nin sisan nɔ o tɛ bugɔ wa a tɛ nɛni. Awɔ mais an fana ka ta k'a da o ɲɛkɔrɔ sa Jali. Oui non tu sais bon nin fɛn ninnu na réseau kumaw don parce que en réalité n'i y'a ye a bɛ se bugɔli ma fo buramuso da bɛ don a la. Il y a qui sɔrɔ quelque part peut-être a ye ko dɔ kɛ a fana y'a dépassé jo bɛ k'i bolo kuma dɔ la mais i bɛ jo ban o fana bɛ kɛ o voilà du coup ale ka nin fɛn in a débat ka gɛlɛn parce que ale tɛna mɔgɔ si tɛna kuma fɔ k'a da goya a yɛrɛ la. Voilà sinon dumuni min bɛ yen nɔ o man di ye o tɛ se ka kɛ bugɔli kun ye o ko wɛrɛ bɔlen bɛ sɔrɔ a la il y a tout ça maintenant sisan i ka abonné k'i ka foulard ko kuma. Moi, j'ai une question personnelle. Antini a attaqué ça, quand il y a comme. Parce que question flare wa kononana. Généralement, peut-être deux gars malo a question posée. Il faut le noir. Il faut le noir. Bon, ni faut le noir, généralement, c'est ce que les gens pensent. Nous sommes foulés, nous serons en main. Mais alors qu'en réalité, nous sommes bénis de caca. Parce que nous faut qu'on ait des balles. Ni a mené à sa vie, tu as été mené à ça. Et au logo ni ne l'a qui tu as deux mi tu as tout n'as été mené à bon, mais domina ni a ou à fort peut-être il nous sera marre cadeau et ni nous serons temps quoi. Est-ce qu'on t'a habitué ni bella? Neteo ne bɛ k'a fɔ de minnu bɛ k'a critique ni fɛnw kɛ quoi maintenant mun ko a buramuso fitininw ni a nimɔgɔmuso ni a buramuso
maintenant an b'a fɔ sisan nɔ k'a ka gɛlɛya ni mun y'a sɔrɔ sisan n'a ɲɔgɔnna wɛrɛ kan'a sɔrɔ parce que n'a tora ka continuer généralement cɛw kɛ man di k'u balimaw bila u muso ɲɛ quoi anw fɛ yen nɔ c'est un peu déplacé en Afrique surtout plus particulièrement au Mali k'a fɔ k'i balimaw bila i muso ye surtout ni ba yɛrɛ da donna la bon ale de b'a lajɛ sa a b'a ka foyer de makara cogoya min na a b'a ka foyer makara ta a ka nin mankan modèle la ka to ka éviter d'accord voilà an bɛ se k'o conseil de di ale ma a k'a jateminɛ voilà i jo bɛ kɛ ko dɔw la dɛ mais i b'i jo ban parce que n'i y'i sigi k'i miiri e cɛ tɛna se k'a fɔ k'a b'a dɔgɔnin labila e ye a plus forte raison a ba fana da donna la jɔn de ka vie menacelen don sisan nɔ e de sigiyɔrɔ menacelen don voilà a bɛ bila hali bi sini u bɛ mɔgɔ wɛrɛ ɲini ka d'a ma i t'a dɔn ni objectif yɛrɛ y'o fana ye bon pour éviter ça mɔgɔ min bɛ k'i bɛlɛ maintenant u b'a fɔ cogo di k'i b'i méfier o tigi la kana sɔn i ka don o ka jɔ kɔnɔ quoi voilà maintenant ko abonné tɔw ka dugawu kɛ mun ka furuko kuma bɛ sujet fɔlɔ la abonné bɛɛ ka dugawu kɛ peut-être daɲuman dɔ bɛ yan nɔ wallahi a ye dugawu kɛ a ye solution ɲini sa an balimamuso a ka furuko gɛlɛyalen don solution bɛ ala de bolo mais peut-être daɲuman dɔw nin kɛnɛ in sanfɛ olu man'u da don a la maintenant ka dugawu ni fɛnw kɛ peut-être à travers ça ala de bɛ bɛɛ dɔn ala bɛ bɛɛ ŋaniya dɔn o ye tiɲɛ voilà o dɔ bɛ se ka kɛ a ka sababu ye u ko olu maîtriser minnu bɛ k'a fɔ fana ko kunnafɛn ko don ko a k'a ɲɛɲini là bon ne y'o de fɔ depuis n ka kuma daminɛ kunnafɛn ko in ne m'a fɔ tiɲɛ tɛ dɛ tiɲɛ don parce que n'i y'a ye mɔgɔw b'a kuma balimamuso dɔ ko ale ye cɛ sɔrɔ a ye dɛ a ma cɛ sɔrɔ a ye dɛ a m'a fɔ ko cɛw bɛ n'a nɔfɛ a tɛ komi n'a fɔ cɛ tɛ n'a nɔfɛ o cɛ bɛ n'a nɔfɛ a m'a fɔ k'a bɛ baw la de yan a tɛna kɛ ni kilisi dɔ b'o cɛ da a tɛna kɛ ni kilisi dɔ b'o cɛ in da mɔgɔ bɛ nin ko cogoya dɔn non bon a bɛ se k'a fɔ de k'a ye prétendant dɔ sɔrɔ a ye bon maintenant cɛ ma sɔrɔ fɔlɔ parce que problème ye min ye ne ko k'a ye cɛ sɔrɔ sisan nɔ peut-être i bɛ taa sɔrɔ hali nin yɔrɔ in na yan nɔ dɔ fana bɛ se ka e ta hors antenne na kɔfɛ k'a bɛ kuma e fɛ nin musoko kelen in na mais n'a fɔra k'a ye dɔ sɔrɔ o tigi bɛ décourager o a bɛɛ ka na ne yɛrɛ a bɛ na cɛ gana wa a bɛɛ ka na e bɛ se a bɛɛ kɔrɔ i b'a bɛɛ ɲɛnabɔ a bɛɛ bɛ ɲɛnabɔ a ye na ni muso tɛ minnu bolo a ye na koyi non a bɛ ɲɛnabɔ sa a bɛ ɲɛnabɔ n'ala sɔnna ma o de kɛ dɔrɔn a ɲɛnabɔbaga an b'o de wele o ka a ɲɛnabɔ an ye quoi inchallah merci beaucoup Jal a diyara an ye c'est gentil Binta e tɔgɔma ye bɛɛ ye sa e tɔgɔma ye bɛɛ de e ka ne to yen nɔ ne yɛrɛ tɛ e ka ko yɛrɛ de la bilen ka e répond jumɛn de la de e ma fɔ e ye cɛ sɔrɔ a ye ya ne y'a mɛn kɛ ne bɛ cɛ ɲini de la ne ko n ko cɛ gana minnu bɛ direct in kɔrɔ n k'u ka na mais il faut que u yɛrɛ k'u rassurer k'a fɔ k'u yɛrɛ fana ma ye dɛ ne bɛ k'e répond Jimmy o bɛ mɔgɔ sɔn sumaya Jimmy n ye cɛ ka kuma faamuya j'ai pas dit qu'il a tort dɛ olu bɛ ɲina min kɔ version min bɛ fɔ olu ye anw ka kɛlɛ caman ani ce qui s'est réellement passé u cɛ ka jan ni ɲɔgɔn ye bon anw bɛ minnu accepter surtout u belle-sœurs bolo n'a caman kɛra u ɲɛna walahi u tɛ kɛ ɲɔgɔn ka mɔgɔ ye i bɛ a ko bɛ kɛ da tɛ se ka taa fɔ parce que i furukun ye ka mɔgɔw kala de d'ailleurs cɛ yɛrɛ filɛ nin ye ba bɛ s'a den na o ye kelen i mana cɛ monter togo o togo don dɔ la a bɛ bin ba ka piège kɔnɔ bon de nos jours ni problème ba de bɛ anw kunna bi i bɛ taa sɔrɔ to bɛ tobi asan bɛɛ b'a dɔn ko to tobi ka gɛlɛn sa i b'o naji tobi k'o na nɔgɔlan tobi k'a tila tuguni k'o mugu tɛntɛn k'o to fasa tu donnes tout ton amour en préparant quoi dɔ ka n'i sigi k'ale to o fɛ k'e ka taa salati ko ko ka na da o ma ko ka salati ko k'a dilan wa k'a tɛ salati gansan fɛ k'i ka sogo fana tobi ani firiti k'a dilan sanfɛ voilà asan
an ka taga o jɛ ko an ka tila tuguni k'an occuper an denw na an cɛw la wa i tɛ na o i tɛ tu as pas le temps parce que i furulen do i furukɛ ma i b'o ta ɲɛnabɔ i bɛ buramuso ta ɲɛnabɔ i bɛ cɛ dɔgɔmuso ta ɲɛnabɔ k'e k'i ko k'i jɛ k'i pari e ni cɛ ka avenir discuter ɲɔgɔn fɛ. Bon, et en plus, le pire dans tout ça, olu kelen de bɛ taga i jɔ karisa muso déparavilen do kuma bɛɛ karisa muso kelen do ten kuma bɛɛ mais e kɛlen don k'an bila baara la bɛ n pari cogo di j'ai le temps. Pour que tu te laves et qu'il faut qu'il gère, il te faut maximum 20 à 30 minutes. Bon, minnu ka ko ka ca 1 heure de temps. I ka taa b'o la k'i ko k'i jɛ k'i mu k'i wusu k'i ka fini labɔ k'i ɲɛda pupuni dɔɔni hali ni ma maquillage kɛ ka fɛn de fɛ il te faut 1 heure de temps. Ni e y'o bɛɛ kɛ ale ka salati ko n'a ka fɛn ko la e ni cɛ genre y a quelle relation? Il y a pas. C'est pour ça an ka musomanin caman bɛ yen u b'a fɔ ni bɛ furu n tɛ don buramuso kan ni cɛ ka kan ka appartement ta hali n'an bɛ si soden kelen kɔnɔ c'est pour éviter tout ça. Et n'o tɛ kuma dɔ bɛ fɔ ko karisa ye n den karisa ye n den mɔgɔ si tɛ mɔgɔ si den koyi. I t'a dɔn k'i tɛ karisa den fo n'a gana i kɔ don min na. Yanni i b'a dɔn ko tiɲɛni yɛrɛ la ko ni n ba genre mɔgɔ ka fɛn bɛɛ i ba de quoi. Mais nin bɛɛ la an bɛ nɛni an bɛ kɔrɔfɔ kumalasigi bɛ kɛ i tɛ se k'ale kuma yɛrɛ. I tɛ se ka hali i da waga k'a fɔ k'a kɛra ten i da waga k'a fɔ kɛ. Tout ça parce que pourquoi tu veux rester dans ton foyer? Tu veux rester dans ton foyer et n'i ka problème kama ka bɔ i cɛla la ka n'an sɔrɔ n ka couple ɲuman kɔnɔna na. N bɛ e occuper mama na n bɛ occuper na e yɛrɛ b'an ka bi diɲɛ laban tile musokɔrɔbaw dɔn. A ma nɔgɔn n'i ma ta olu ka damanda la dɔrɔn i bɛ taa butigi la ka n'i ka minɛn sɔrɔ da la hali ni ni cɛ ma kɛ dɛ. Bon an b'o bɛɛ kun parce que pourquoi an ka furu ka na ye n'o tɛ fɔriya tɔ. Muso yɛrɛ filɛ n'i ma n'i kɔ da cɛ kɔ la ou bien k'i kɔ da i buramuso kɔ la furu kɔnɔ furu tɛ yen bilen. N'a fɔra an k'o bɛɛ supporter ka tila ka belle-sœur supporter cɛnni yɛrɛ la a sɔn ma nɔgɔn. An tɛ jɛ na hali o débat ye. Awɔ o ye tiɲɛ ye aw bolo dɔw dusu ka disɔn min aw kana énervation wuli u kana belle-sœur foyi kana nana a ka o débat ye yan k'an k'o débat décortiquer. N'Ala sɔnna ma. N'an ko k'an b'o débat décortiquer walahi a fɛn fɛn bɛ so u bɛ segin ka t'u cɛla la koyi. Ala donc ni mɔgɔ min nana di ne ma ne yɛrɛ kana n'a fɔ aw tɛ ka ne yɛrɛ avertir sa wa. I bɛ se k'a fɔ mais belle-sœur u ka a dabila quoi franchement parler parce que pourquoi au final on ne parle pas an tɛ kuma an b'a muɲu an b'a muɲu a bɛ k'a dɔw kɔnɔ i b'a dɔw mɔgɔ kɛ a bɛ k'i kɔnɔ k'u tɛ s'i la u bɛ se i la dɛ mais u tɛ se de u tɛ se k'i bugɔ parce que n'u touché la kara i jo b'a la kara jo tɛ muso bolo furuso kɔnɔ. Hali ni muso b'a jo kan e de la ka muso lasigilen furuso kɔnɔna na hali ni bɛ jo kan ko karisa i ye min kɛ cɛni yɛrɛ la i jo de don i cɛ jo t'a la i y'o mɛn an fɛ yan. Ça se fait pas ou bien cɛ bɛ wele kɛrɛfɛ muso bɛ wele kɛrɛfɛ mais vérité tɛ fɔ aw fila sigilen ɲɛna. Awɔ ne yɛrɛ m'o faamuya. U ka sabali sa u ka an to dusukasini minnu b'anw na u b'anw bɔ u kana na fɛn wɛrɛ fara a kan. E ni ala cɛ i bɛ se k'i to o la k'e yɛrɛ ka hɛrɛ sɔrɔ o la cogo di bon n'i kumana dɔw b'a faamuya ka taa mais Asan n'i ye furu kɛ cogo sugu dɔ la Asan walayi nous même on sait les sacrifices que on fait. An tɛ se k'a bɛɛ exposer dɔw yɛrɛ b'a fɔ ko n'i ba de kun don est ce que i kun bɛ na kɛ Asan mɔgɔ bɛ fɛn dɔ k'i la i woloba ta. Mais a yɔrɔ la n'a fɔra i ye i tɛ se ka hali jaabili kɛ e bɛ se ka jaabili kɛ. Kadis e k'i bolo da i dusu la. Ayi non parce que pourquoi Asan hali i dɔgɔnin n'i y'a bugɔ ni jo t'a la ba tɛ i dɔgɔnin minɛ k'a d'i ma. E k'i bolo da i dusu la. Ba bɛ k'i wele kɛlɛ fɛ de ka tiɲɛ de f'i a karisa i ye nin kɛ i dɔgɔnin na i kun man kan ka nin k'a la dɛ. En plus forte raison i ye mɔgɔ min furu mɔgɔ min donna i kalifa kɔnɔna na k'e den ka taga o bugɔ buramuso yɛrɛ kun kan ka wuli k'a den bugɔ. Moi je cherche pas à savoir ce qui va pas dɛ mais Asan ni mɔgɔ taara i bolo kalifa ka gɛlɛn ni diɲɛlatigɛ fɛn bɛɛ ye. O ye tiɲɛ. N'i ma se k'a tigilamɔgɔ corriger a parent wele. Vraiment. N'i ma se ka tiɲɛ fɔ a tigilamɔgɔ ye a parent wele ou bien i ka jeliba wele denni m'a ka furu siri.
mɔgɔ dɔ de taara mɔgɔw da de donna furuko kuma in na n'a kɛra furu ye. Si tu vois que j'en parle ça aujourd'hui fort comme ça et fier de dire, de déballer ce sujet parce que pourquoi entièrement bas condition qu'on a, en sɛgɛnnen don a condition qu'on a. Vraiment, vraiment, mais vraiment. an ka furu ka d'an ye o de kosɔn an tɛ fɛ k'ale ka an da hali an tɛ fɛ an somɔgɔ kuma tɛ an dɔgɔmuso hali n'u n'a si yan an tɛ fɛ hali ka bɔ a kalama ko nin bɛ ka kɛ anw na. C'est vrai. N'o tɛ asa n'o tɛ kɛlɛmala la dɔ ka t'i bugɔ yen kɛ. O kɔni o ye tiɲɛ ye. Dɔ ka t'i lajɔ ka bagama kɛ hali ni jo t'a la dɔ ka t'i bugɔ yen. An bɛ ɲɔgɔn faga mais furu ni foyi tɛ kelen u k'a faamuya furu fɛn caman b'a kun jɔnmaya tɛ quoi. Wallahi an ka furu de ka d'an ye mais u k'u bila u place la min bɛ kɛ anw fana na min bɛ tɛmɛ anw n'anw cɛw ni ɲɔgɔn cɛ min bɛ tɛmɛ anw n'anw buramuso ni ɲɔgɔn cɛ an tɛ se ka o bɛɛ accumuler ka tila k'olu ta accumuler. C'est vrai. A ma nɔgɔn quoi a ma nɔgɔn fo ka taa fɔ k'a ma nɔgɔn. Vraiment. Mɔgɔ bila il y a des gens voilà il y a des gens qui peuvent voilà enfin je vais dire ce dernier mot il y a des gens qui peuvent trouver mes propos déplacés mais tiɲɛni yɛrɛ la an ka lajɛ ɲɔgɔn bolo halisa an balimamuso caman ka furu gɛlɛyara bi ka sababu kɛ nin ye soteliw cayara ka sababu kɛ nin ye u k'u miiri k'an fana ye waliden de an dir'u ma kalifa la. Fɛn caman tɛ kɛ cɛ ɲɛna a bɛ k'a kɔ de a y'a faamuya ni hakili ye. D'accord. Vraiment, le message est passé. J'espère que Aye Kadish Kakumala, mais c'est très profond. Nous avons sur Awe Kafamia. Traoré. Somro Wedi. Baste, Koro Baste. Bashipoitana. Voilà, ne bɛ kuma min kan I ko an balimamuso a ko a dɔgɔnin furu gɛlɛyara ma quoi. Awɔ. Est-ce que a dɔgɔnin ni ani cɛ de tun tɛ ɲɔgɔn fɛ ka kɔrɔ wa? Comme a kun bɛ âge les âges 18 ans 19 ans ninnu kana fo a filɛ âge min na ani cɛ de tun tɛ ɲɔgɔn fɛ ka kɔrɔ. Ne m'a dɔn ne mun na? Non, juste ɲininkali don. Oh mais awɔ e bɛ k'o fɔ contexte jumɛn na sisan? Non, lamɛn. N'a ni cɛ de tun bɛ ɲɔgɔn fɛ ka kɔrɔ. Bon, an ko yɔrɔnin yɛrɛ ta ka bɔ sisan kɔrɔmuso in bɛna min kɛ a ka wuli a ka wuli o ye mun ye a ka wuli su fɛ vers 2 heures entre 3 heures ninnu comme ça a ka wuli ni dɔgɔnin ni ka furuko ŋaniya ye a ka kuma ni dɔgɔnin fana ye a fana bɛ wuli ni o ŋaniya kelen ye a ka wuli ka dɔgɔnin fana lawuli. Non, comme a b'a fɔ dɔgɔnin fana b'o kɛ quoi. Awɔ. Dɔgɔnin fana bɛ wuli ni a ka furuko ŋaniya ye quoi. Ok. K'a ɲɛma kasi Ala la quoi vers 2 heures entre 3 heures comme ça. A kana saliya dɛ a ka continuer a ka Ala deli Ala bɛ se ka furuko nɔgɔya ye cogo min na quoi. A k'a kɛ siɲɛ joli? Non, siɲɛ fɛnkɛ ko t'a la o Ala deli kɔni fo i yɛrɛ mana sigi yɔrɔ min na quoi. Ok. Voilà, a ka wuli a ka Ala deli quoi. Ala kɔni bɛna bɔda dɔ k'a ye o. N'Ala sɔnna ma. Ala yɛrɛ y'o de fɔ ko n'an kamana ganna an k'ale yɔrɔ ɲini an k'ale ɲini. Parce que fɛn min an bɛ fɛn dɔ kɛ su fɛ. Mɔgɔ tɛ se ka an tɛ se ka su bɛɛ kɛ sunɔgɔ la a kɛra cogo o cogo su fɛ an bɛ bɔ an yɛrɛ kalama. Awɔ. A kɛra 1 heure kuma ye o midi kuma o i bɛ bɔ yɛrɛ kalama i bɔra yɛrɛ kalama wagati min na dɛ. O wagati na i ka wuli i ka seliji ta bani i ka Ala deli i ka arakan 2 seli Ala ye k'i da. D'accord. Ni dumɛnɛw kan n'a bɛ taa se kalo 1 yɔrɔ yɔrɔ ou bien kalo 2 yɔrɔ yɔrɔ i yɛrɛ bɛ i ka ko bɛ changer mɛnɛ. N'Ala sɔnna ma. Ne bɛ min fɔ a ye dɔrɔn a k'o kɛ k'a essayer. D'accord, a faamuyara Traoré. A ka to ka wuli su fɛ a ka seli. Merci beaucoup a diyara an ye yɛrɛ de. N'Ala sɔnna ma. Madame Cissé somɔgɔw bɛ di? Ça va? Ça va bien e ka ko bɛ cogo di? Bɛɛ ka ɲi e yɛrɛ dun? Ça va bien. Ok, teliya la i tɛ débat in expliquer n ye wa parce que n bɛnna ni partie dɔw ye mais n m'a faamuya quoi. Ok, débat ye 2 ye. Débat fɔlɔ an balimamuso ko ale dɔgɔnin ka furuko bɛ k'ale kamana gan. Ko a bɛ 33 ans na san 33 a ma furu. Wa ni cɛ min nana k'a b'a furu dɔrɔn o cɛ bɛ kogoya ye.
alla ni mɔgɔ min bɛ teriya la n'o ye furuko ta k'a sɛgɛrɛ dɔrɔn o tigi nege bɛ bɔ a la ko mɛ k'a yɛrɛ bɛ to ka i da sufɛ tuma dɔw la ka kasi k'a fɔ k'ale filan bɛ furu la fo ale ka furuko hamina jɔrɔ b'a yɛrɛ la dɛ mɛ a tɛ sɔn furu ma mɛ mɔgɔ min do fana mɔgɔ don mɔgɔ min kunkolo b'a kan da la a tɛ musomaninw ka bɔbɔliba ninnu ni sufɛ bɔli ninnu ni jajaja ninnu a t'o kɛ o mɔgɔ sugu tɛ ko mɛ k'a ka furuko yɛrɛ de kelen don k'ale kamana gan ko n'a sɔrɔ ni conseil dɔ bɛ mɔgɔ min bolo ni solution bɛ mɔgɔ min bolo ko k'o fɔ o ye fɔlɔ ye filanan sisan nɔ an balimamuso ye ko sisan an ma commentaire kɔrɔ la ko n'a sɔrɔ ni a buramuso k'a buramuso de y'a minɛ pour que a nimɔgɔmusoninw k'a ci ko parce que ko nimɔgɔmusonin nana fɛ yen nɔ ko ka na foroba dumuni il paraît k'u bɛ duba de la o nana foroba dumuni dilannen sɔrɔ a ko k'ale t'o dun ko fo nimɔgɔmuso ko fa kɔrɔkɛ cɛ ka wuli ka tobili de kɛ ka di ale ma ale k'o dun kɛrɛfɛ tobilini ninnu sogo ninnu ni fɛn ninnu ko muso ban'o de ma sisan nɔ buramuso yɛrɛ y'a minɛ ko tɔ ninnu k'a ci y'a dɔn e bɛ kuma o yɔrɔ de tiɲɛ tɛ ayi bon den dɔ in ta ka gɛlɛn fɔlɔ o dɔn dɔ in ta ka gɛlɛn fɔlɔ parce que ninnu ka so min ko k'a tɛ furu fɔlɔ o ye sɛbɛ an ka bɛ kuma o yɔrɔ la fɔlɔ après bɛ se olu ma min ko ni ale a terikɛ de nana k'a bɛ furu n'a a ko bɛ goya tan est ce que a t'a lajɛ ni jinɛ t'a la c'est sérieux en Afrique o tɛ kulonkɛ ye dɛ il se peut que jinɛ dɔ b'a la jinɛ cɛ dɔ b'a la min b'a to cɛw bɛ kogoya ye quoi il se peut donc m'a fɔ a ka taa jinɛso la ka taa jinɛ dɔnw ni fɛnw kɛrɛ mais a bɛ se ka se kuranɛtigiw ma minnu bɛ jinɛ furakɛ kɛ olu bɛ fɛn fura bɔ mɔgɔw ye ni jinɛ b'i kɔ sisan u b'a gɛn ka bɔ i kɔ ou bien u b'a siri yasa i bɛ se ka furu a bɛ se ka mais aw b'o dɔ dɔn Madame Cissé mɔgɔ tɛ yan min b'o dɔ dɔn min bɛ se k'o dɔ suggérer an ye sinon a gɛlɛyara koyi an b'o dɔ dɔn kɛ ne yɛrɛ burankɛ b'o kɛ ne yɛrɛ burankɛ b'o kɛ ne b'a ka numéro ci ma i bɛ n burankɛ ka numéro d'a ma olu bɛ kuranɛ kalan a kunna fo a ka jinɛ in bɛ n'a ma taa kɔni a b'o b'a éloigner ka bɔ a la pewu n'Ala sɔnna a bɛ cɛ sɔrɔ n'Ala sɔnna ma a diyara an ye kɔfɛ i bɛ tila ka numéro ci ma WhatsApp kan et puis cɛ in fana ye mun fɔ a ka to ka wuli a yɛrɛ ka ŋaniya yira Ala la wula fɛ ka to ka seli o bɛɛ de fana bɛ dɔ b'a effet la d'accord donc n'o bɔra yen sisan an bɛ se dagabana ninnu ma min cɛlakaw y'a ci tan tɔ fo ka a kirin ka wuli siɲɛ 75 masa daba masa j'espère que votre bonhomɔgɔw tulo b'an na olu ɲɔgɔnna minnu bɛ fɔ ninnu ye musokɔrɔba jugu ninnu j'espère que u tulo b'an na hali ni tulo t'an na i b'a sɔrɔ u ka du kɛrɛfɛ mɔgɔ dɔ tulo b'an na très bien o de la n'u denw taara tunga la u bɛ sa yen nɔ ou bien polisiw b'u lase ou bien requin bɛ ninnu musokɔrɔba sugu ninnu de denw dun ba kɔnɔna na nin ye mun ye walayi mais wari bɛ se ka bɔ a ka so cogo di ka na kalifa e la e ka k'i ta bila ka fɛn mun ladon e bɛ i taw de ta fo k'o bugɔ o sen fila n'a bolo fila ka kɛnɛ e denmuso a yɛrɛ tɛ se ka wuli ka tobili kɛ a bɛna daga de don den da la a t'a dɔn ni wari b'a bolo fɔlɔ ka taa ye min fɔ ka t'o san parce que a kɔrɔkɛ bɛ se ka wari dɔ di muso yɛrɛ de b'a débrouiller i b'a sɔrɔ ka hali foroba in dafa i b'a sɔrɔ hali sogo ni salati a bɛ n'o daga sigi a la mais n'o ye wari u yɛrɛ de taa ɲini muso sɛgɛnnen ka bɔ to fasa la e ma k'a ye to de tobi ko foroba dumuni de kɔni to la commentaire la n ye dɔ in ka fɛn lamɛn a bɛ k'a fɔ ko to ko an t'a dɔn dumuni tobira u m'o fɔ o kɔni ko foroba dumuni de kun don k'a kɔrɔ k'a nimɔgɔmuso ko k'a t'o dun ko f'a ka taga saladi ni sogo ni fɛn ninnu dilan ko ka d'ale ma miyɛmafani ninnu a ko k'a tɛ u y'a ci fo k'a kirin ka wuli siɲɛ 75 Mana to k'a fɔ ko siɲɛ y'a ci wa u ba yɛrɛ de fana y'a minɛ ba yɛrɛ de y'a minɛ ni dɔgɔnin dɔ y'a da kulo kɔnɔ fɛ ba de y'a minɛ tantɔ ni dɔgɔnin dɔ y'a da kulo kɔnɔ fɛ dɔ in b'a sen kɛ k'a taa a nana tantɔ o y'a ci koyi ale ye tobili kɛ ni foroba dɔgɔ min ye ale kun ɲɛ t'olu dɔ la a kɛrɛfɛ ale ka sɔrɔ ka i b'o ta cogo di sa i minɛ ne n'a minɛ ne de kun don buramuso kun kelen don ka a buramuso jɔlen de kun don a kɔfɛ tɛ ha
k'a bolo yan minɛ ayi a kun bɛ musokɔrɔba kini sa a kun bɛ musokɔrɔba kini ni balimamuso kulo b'an na ni u ye deuxième tour kɛ a k'a lamɛn ni musokɔrɔba y'a minɛ ko buramuso dɔw bɛ yen nɔ n'olu ye taekwondo de kɛ e b'o dɔn de walima a bɛ fɔ a ma taekwondo a yɛrɛ fana ka dege e fɛ k'i b'o sɔrɔ k'o kini n ko b'a bolo yan nɔ don yan ka sɔrɔ ka yafɛla don yan i b'o kini a yɛrɛ fana ka taa dege taekwondo la a sinɔn a kɔni cira den na dɛ yanni dɔ in bɛ se kɔni a cira koyi Masara mani ala mais ninnu bɛ ka mɔgɔw tɔɔrɔ sa a cɛ ko cogo di o la ou bien a cɛ fait devant son mari ou bien son mari de tɛ wo a m'o kɔni fɔ mais cɛ in bɛna kuma o kuma sira a muso mugura a tɛ se ka foyi kɛ bilen masa mais musow tɔɔrɔlen b'u ka furu kɔnɔna na sa wallahi mais ale ko cogo di sabu ka solution de ɲini ale bɛ min kɛ a ka mun kɛ k'a ka kuma fɛ a kɔni fari mugulen don ko n'aw ko a ka taa u ci k'a bɛ t'u ci ko mais ko a ka kuma dɛ sinon k'a mugulen merci Dimo u y'a ci déjà ka ban le mal est déjà fait o u y'a ci ka ban donc a bɛ min kɛ John nana Dimo merci Dimo bɛ ka fleur nun ci ne ma ne bɛ ɲɛji cɛ n'o ye sinon deni cira koyi a ka mun kɛ i ti John ne ka kuma kuma madame Cissé hɔn sisan kɛ han comme déjà u ye den ci ni siɲɛ fɔlɔ in na ka ban den b'a tɔ to ala de ma na sanga ka deuxième tour kɔnɔ sa kɛ a kɔni b'u bɔ ka vie la dɔrɔn a bɛ kanga da n'a cɛ ye a bɛ kuma cɛ fɛ quoi parce que ko dɔw bɛ yen nɔ n'a fɔra cɛ kɔ a bɛɛ tɛ lakali mais dɔw bɛ yen nɔ n'a nana i bɛ kanga da n'a ye que ça soit la première et la dernière fois a ka kuma a banna dɔgɔnin fɛ ko ka deuxième tour ma kɔnɔ donc deuxième tour la n'a y'u natɛ dɔrɔn a ka wuli k'a préparer ok première Cheko a tɛ to koyi Cheko est-ce que Cheko e ka kuma sa e ka kuma parce que ne filɛ ne ko ne bɛ nin fɛn résolu quoi ne tɛ ɲuman fɔ a kɔnɔna la quoi muso dun b'a ka furu fɛ sinon ni fɛn sugu ninnu na saya de b'a ban walayi ni kɛlɛ in de ban cɛ bɛ n'a sɔrɔ an bɛ kɛlɛ la walayi bilayi parce que an bɛ ɲɔgɔn ci de fo ka taa fɔ ko dɔ sara cɛ b'a sɔrɔ kɛlɛ bɛ yen dugukɔnɔmɔgɔw bɛ weleli kɛ de walayi u bɛ cɛ wele de k'a ka na ko fagali bɛ ka k'a ka so ni ye mun ko sugu ye ok Bajalo k'an bɛn Dimo kuma ne tɛ se k'a résolu quoi ni na wala solution tɛ ne bolo ayi cɛ ka kuma Dimo somɔgɔw bɛ di salamu alaikum Sacheko wa alaikum salam baasi t'a la kɔni baasi foyi t'an na alhamdulillah sɔnni o cɛ n bɛ bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ Mali kɔ kan a diyara an ye n b'i yɛrɛ fo kosɛbɛ ne balimamuso nse depuis ala ka diɲɛ da n bɛ deli ka weleli kɛ TikTok la fɔlɔ n hakili la nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye n dɔnnen don kosɛbɛ yɛrɛ de Mali kɔnɔ yan alhamdulillah ne tɔgɔ ye Seko Bari Seko Bari n dɔnnen don kosɛbɛ n bɛ ɲɛnajɛ ka palais la n bɛ wajuli kɛ maison des jeunes na n dɔnnen don kosɛbɛ n ka TikTok abonné a ka ca fana alhamdulillah Facebook kɔni bɛrɛ t'o jɛ 1 million na bi a barika ala ye ne ka baara ye alhamdulillah n bɛ ala barika da ne ka baara ye dɔnni ye adamaden kumakan kama mɔgɔw b'i suit hakili mɔgɔ caman bɛ yen minnu bɛ k'i suit ne yɛrɛ dɔnbaga dɔ b'a la faamaba don Mali kɔnɔ a bɛ k'i suit n dɔnbaga don a bɛ k'i suit sisan faamaba don a ye ne fo alhamdulillah o kɔrɔ b'a yira i bɛ ka suit kosɛbɛ i bɛ ka suit yɛrɛ de TikTok f'i ye teli la n y'a ye i bɛ ka conseil minnu fɔ n y'i jɔ n ka don n ka dɔ lamɛn fɔlɔ vraiment an b'i fo fɔlɔ merci nin baro nin bɛ ne hakili jigin i n'a fɔ émission dɔ bɛ to ka kɛ hakili t'a la 101.2 ne ma ɲinɛ a bɛ kɛ mercredi su ani mardi su ne ma ɲinɛ dɛ olu ni ko b'i ka u bɛ kunnafoniya fɛn expliquer tan hakili t'a tɔgɔ la tuguni a bɛ kɛ Clé de la très bien Clé la la voix du cœur o tɛ de voilà très bien o yɛrɛ de don n'i ka émission ye dɔrɔn hakili penser o la
Vraiment bifo, vraiment bifo. Ah, merci beaucoup. Yara bi se ken lage nga TikTok lage mbe yoro mo bi ndoni do wa misui bara adama de ni dona ka ba kana to iga jingi tuguni. Sira tan ne nyina maya kono oyo toko chen yo ko jugu jen fembe. Oh. Toko e dede ni yata ikana so aka klela chukoshila. Me ambal mam so yo kuma mu fo. Ne dalla ka kuma ka ka chaya. Ni yam so shi sele sam bisaba ni kwa ma furu. A fɔlɔ kuna fɛn b'a kɛ a filanan I bɛ hakɛ to bange cogoya o b'a kɛ muso bolo a sabanan siri fana b'a kɛ a naaninan fana juguya de b'a kɛ moriya kɔnɔ kunnafɛnko kalon tɛ moriw ɲininka u b'a dɔn kunnafɛn kalon ko tɛ dɛ jinɛw bɛ yen jinɛ ye 600 de ye dugukolo sanfɛ mun bɛ taama mais qualité minnu bɛ yen jinɛ minnu bɛ Mali la yan jinɛ kabila bonda 45 o de bɛ Mali dugukolo kan yan dɔnnibaw b'a dɔn kosɛbɛ komi kuma t'o nɔfɛ n kana n'i ka émission changer kuma t'o nɔfɛ mais an balimamuso ma a bɛ se karamɔgɔ ma a yɛrɛ dan bɛ karamɔgɔ minnu na olu tɛ se k'a dɛmɛ cogo min na a ka se ka furu sɔrɔ mais adamadenya kɔnɔ kɔni ne bɛ dalu dɔ dɔn kuranɛ kɔnɔ ala kumana kuranɛ kan suratul jini ala kumana jinɛw dɔrɔn de kan u ɲininka suratul jini a bɛ kuranɛ kɔnɔ ala kumana jinɛw de kan caman bɛ k'an su u b'a dɔn fɛnkɛ a tɔgɔ bɔlen filɛ kɔnɔ suratul jini a ka se karamɔgɔw ma u k'a sɛbɛn siɲɛ 7 walima n'a tɛ se o la ayatul kurusi u ka ayatul kurusi hakɛto n bɛna a sɛbɛn n'a tɛ k'i ma baasi ye n b'a sɛbɛn quoi an bɛ hakɛ to dali ka mɔgɔw fɛ bari mɔgɔ tɛ client na bari mɔgɔ tɛ mɔgɔ si la mais n mɔgɔ bɛ ala ka dɛmɛ na n'a fɔra an ka ɲɔgɔn dɛmɛ foyi tɛ ɲɔgɔn dɛmɛ bɔ ɲɔgɔn dɛmɛ kama suratul jinu walima n'a tɛ se o la komi o ka jan sa a ka ayatul kurusi ayatul kurusi a k'a sɛbɛn siɲɛ 7 a ko sɛbɛn siɲɛ joli siɲɛ 7 siɲɛ 7 awɔ jala kɔrɔ tilebe ani bani ni baba fara a b'a bɔ jala kɔrɔ jala n'a sera a ka fara ɲini dɔrɔn a ka jala fara ɲini jala fara n'a ye jala fara ɲini a b'o kɛ daga kɔnɔ n'a y'a kɛ daga kura kɔnɔ a kɛ ayatul kurusi nasi k'a kan n'a ye ayatul kurusi nasi k'a kan a b'a ko su o su n'a b'a da nasi fankelen a bi jala fara fankelen susu k'o mugu bɔ ka nasi fankelen ɲagami a na ka barakante k'a la n'a y'a wusu a bi jinɛ tile k'a mɛn siga foyi t'a la tile joli fankelen dɔɔni a ka to k'a ko dɔrɔn a ka to k'a ko tile hakɛ t'a la a ka to k'a ko dɔrɔn n'a ka d'a ye n'a a fɛngɛna waati ma a k'a bila nasi fankelen a k'a ɲagami jala fara ani layi a k'a kɛ tasuma na a k'a nu jɔ a kunna n'a y'a nu jɔ a kunna n'a ma fara la fa bɛ wuli kunnafɛn na wallahi n y'a di ala de kama ni a tɛ ka furu sɔrɔ fiyewu a ka se kuranɛ dɔnna dɔ ma bisimilahi arahamanu arahimu bisimilahi arahamanu arahimu a k'a nasi bɔ siɲɛ 19 a ka se karamɔgɔ dɔ ma o k'a nasi bɔ siɲɛ 19 a k'a ɲagami jabi la ani tugɔni ɲaga a ka tugɔni ɲaga ɲini ani jabi a k'a susu k'a mugu ɲagami ɲɔgɔn na ka nasi ɲagami a la a k'a da sen na n bɛ tile 41 d'a ma n'a mɛ furu sɔrɔ ne bɛ gulɔ min n bɛ moriya bila n y'a di ala kama ne bɛ dan yan merci vraiment k'a fɔ an balimamuso filanan mu k'o kɛ a cɛ kɔrɔmuso y'a ti walima a cɛ jumɛn don k'a ka sabali o tɛ ban furu la ni muso n'i ma sɛgɛn den tɛ barika dɛ
aka sabali ɲɛnamaya yɛrɛ sabali fɛn fɛn ba do b'a la nin bɛɛ bi ban d'accord foyi tɛ muti ban o tɛ tiɲɛ o ye tiɲɛ n'u ko k'u ka tobili kɛ ka d'a ma ni a tɔgɔ bɔlen filɛ kɔnɔ ni wari t'a bolo a k'a fɔ ka wari d'a ma bɛɛ negela tɛ kelen dɔ bɛ fɛn dɔ fɛ dɔ t'o fɛ bɛɛ negela tɛ kelen o tɛ tiɲɛ ala ka faamuyali ko ɲuman d'a ma n balimamuso ne b'i fo k'i barika da n bɛ jigin ka bɔ yan ne donna mɔgɔ o mɔgɔ gasi la k'u ka yafa ma ala ni kira kama bari kuma ka gɛlɛn kosɛbɛ a diyara n ye merci beaucoup i yɛrɛ ka yafa ma merci c'est gentil Seko n'ala sɔnn'a ma je pense que an balimamuso ye ne tun bɛ k'a sɛbɛn mais ne ye sɛbɛnni yɛrɛ jɔ parce que a bɛ enregistrer quoi n bɛ mɔgɔ kelen ta an bɛ bi ta bila tan sera Assalamu alaikum. Walaikum salam. Balimamuso ne bɛ se ka min fɔ débat fɔlɔ in na. Awɔ. Ale taara. Allô? Allô? Donc aw tɛ fɛ ne ka émission ka dabila a si tɛ ka sɔn Sankuru somɔgɔw bɛ di ko ka ɲi alhamdulilah aw yɛrɛ dun an bɛ yan basi foyi t'an na basi yen nɔ basi foyi t'an na bien n bɛ bɛɛ lajɛlen fo nse ka bɛɛ fo ka bɛɛ walima dɔn n bɛna kuma minnu fɔ bɛɛ bɛ hakɛ to ni donna mɔgɔ min sisan kuma ma nɔgɔ awɔ mun ye weleli kɛ comme quoi que a nimɔgɔmuso y'a bugɔ awɔ an ka danbe la parce que mɔgɔ caman interview na je pense que mɔgɔw bɛ ka dusu bila hakili ɲɛ n b'a ɲini mɔgɔw fɛ mɔgɔw k'u tɛgɛ da u dusu kan sabula anw fɛ yan ni furu fɔra furu tɛ cɛ ni muso dɔrɔn ye furu ye famille ko de parce que dɔw bɛ ka fɔ comme quoi que i man ka tobili kɛ ka di nimɔgɔnin ma ni a fɔra ko furu ye famille ye o ye cɛ n'a muso a n'a cɛ dɔgɔnin n'a kɔrɔmusow de cɛ ka famille bɛɛ donc mɔgɔw k'u hakili to o yɔrɔ la ça c'est un de deux furu la muɲu ni sabali o ye muso de ta ye dɔw ko ko tasi ka ca muso ma moi je pense que tasi tɛ ka caya muso ma ni muso bɛ kɛ furubaga ye parce que muso bɛ se k'i organiser ka tasi ni tasi bɛɛ lajɛlen kɛ très facilement a bɛ tobili kɛ a bɛ denw ladon a bɛ tila k'i occuper a cɛ la a bɛ tila ka wusulan kɛ ka tila k'i sigi a sen fɛ ka baro c'est très important ni muso fana tɛ mɔgɔ si tɛ k'o kɛ ala o fana o organisation se di muso de ma ne t'a fɔ n ko u ye u nimɔgɔmuso bugɔ n k'a ɲana dɛ moi je ne sais pas dit ça c'est très important mais muso fana ka hakili to a ka baarakɛtaw la o fana bɛ yen parce que ko mana kɛ cogo o cogo a bɛ se ka kɛ ni cɛ nimɔgɔ don a bɛ ni ale nimɔgɔ don c'est comme a dɔgɔninw de don en principe hali n'u ka kɔrɔ une fois que u kɔrɔkɛ muso de don ça veut dire k'a dɔgɔninw de don donc u ka taa se fo bugɔli ma c'est un peu exagéré c'est trop exagéré même c'est pas du tout normal parce que n'o kɛra dɔrɔn o ye bonya bannen de o ye bonya bannen pewu donc mais musow fana k'u hakili to u ka kokɛta la parce que an bɛ don min na ko bi ni buramuso bɛ yen muso bɛ don ni kɛlɛ hakilina de comme quoi que a buramuso man ɲi actuellement an ka musow bɛ ka fɛn dɔ kɛ bi vraiment c'est à saluer i bɛ taa du caman kɔnɔ i bɛ taa sɔrɔ buramuso fitininw kelen bɛ ka buramuso kɔrɔbaw k'u mɔmusow ye donc ça facilite la communication c'est très important jeune fille caman bɛ les jeunes mariés u caman bɛ ka a méthode adopter sisan wa ne bɛ caman conseiller fɛnɛ u k'a kɛ dɔw yɛrɛ bɛ yen nɔ u bɛ don denmisɛnninw mɔdenw fɛ ka to ka mɔdenya mɔmusoya kulonkɛ kɛ musokɔrɔba fɛ so kɔnɔna la parce que ne mun conseil di musow ma il faut éviter ka cɛw bila posture dɔ la
parce que n'i ye cɛ bila posture sugu dɔ la c'est pas du tout facile. Éviter de dire aux mariés de faire le choix entre les hommes, entre la femme et la maman. Cɛ tɛ k'o kɛ o bɛɛ n'a jɔyɔrɔ don du kɔnɔ. Muso tɛ se ka ba place ta, ba tɛ se ka muso place ta. Si tɛ se ka si place ta. Maintenant o fana kɔfɛ an balimamuso min ko k'a ka furuko gɛlɛyalen don. Maintenant ne bɛ conseil min d'a ma. Conseil seli ninnu ni fɛnw bɛɛ kɔfɛ a ka to ka kuranɛ kalan kɛ sokɔnɔna la. An la b'a kɛ une fois par trimestre ou une fois a ka to ka kuranɛ kalan fana kɛ sokɔnɔna la. A ka mɔgɔw wele u kana kuranɛ kalan. U kana kuranɛ kalan sokɔnɔna la. A bɛ se k'o fana fara a boloda kan quoi. D'accord. Bon, o kun ye ne hakilinata ye. N bɛ bɛɛ lajɛlen fo. Merci beaucoup, c'est gentil. Aw bɛɛ lajɛlen ni ce mɔgɔ fɛn fɛn sera ka weleli kɛ. Sisan kɔni an bɛ bi ta bila yan nɔ. N'Ala sɔnna ma an bɛ ɲɔgɔn ta yan nɔ sini. Ayi sini t'a la ne yɛrɛ tun bɛ n'o fɔ aw ɲɛna sini t'a la koyi. Awɔ sini émission tɛna se ka kɛ donc inchallah an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ vendredi n'Ala na kira ka jɛ ye. Mɔgɔ minnu sera ka don mɔgɔ minnu ye conseil di aw bɛɛ lajɛlen ni ce aw ni baraji aw ka conseil bɛɛ lajɛlen tana en compte. Awɔ ne bɛ taa sa aw jɔ n ka taa sa. Conseil bɛɛ lajɛlen tara en compte. Minnu ma se ka don fana ne y'a kɛ to ɲini aw fɛ bɛɛ tɛ se ka don surtout mɔgɔ ka ca jama ka ca. Jama ka ca donc bɛɛ tɛ se ka taa mais n'Ala sɔnna ma dɔɔni dɔɔni an b'a lajɛ ka essentiel bɛ fɔ. Voilà ni mɔgɔ minnu mago bɛ wusulan na wusulan bɛ n bolo geyiniw bɛ yen nɔ nin ye geyini ye nin ye geyini yirannen ye voilà an b'a fɔ nin ma ko geyini yirannen ye an b'a fɔ nin ma ko maɲɔkisɛni olu bɛɛ bɛ yan nɔ aw ɲɛ bɛ ne y'a dayɛlɛ dɔrɔn a kasa sina ka taa ten tɔ aw ɲɛ bɛ kɛrikɛrini minnu bɛ ka taa nin ye a kasa de filɛ nin ye voilà olu bɛ yan nɔ en plus musoya fɛnw fana bɛ yan nɔ ni mɔgɔ minnu mago b'a la babi ni geyiniw faralen ɲɔgɔn kan ninnu bɛɛ préparelen don ka ban a bɛ wuli dɔrɔn k'o min pincew fana bɛ yan nɔ pince min bɛ don fɛn na ale bɛ tan tɔ pince min bɛ don wusulan na ka wusulan ta voilà ka a kɛ tasuma la ani ka charbon fana minɛ k'a mɛnɛ olu fana bɛ yen nɔ secret de femme fana bɛ yen nɔ voilà ni mɔgɔ minnu mago b'a la dɔrɔn a bɛ sini kɛ n ye n ka inbox kan. Voilà, émission kɔni bɛ kɛ du lundi au vendredi à partir de 11h de Paris et à 9h de Bamako. Asaka Baroni, émission tɔgɔ ko Asaka Baroni n'a sɔrɔ ni mɔgɔ minnu nalen kura don ni mɔgɔ minnu bɛ fɛ fana k'u ka problème ci ma n ye email bila n bɛna tila ka numéro fana bila n ka TikTok kɔnɔna na a b'aw ka problème ci ma comme ça ne bɛ n charger dɔrɔn ka na ka live kɛ mɔgɔw bɛ weleli kɛ u bɛ conseil di pour que aw bɛ se k'aw ka mɔgɔ u bɛ se ka idée sɔrɔ u ka problème na cogo min na u bɛ se ka conseil sɔrɔ cogo min na aw bɛɛ lajɛlen ni ce aw merci beaucoup aw ma ne fasa mɛn yan aw kun kɔnɔ ko ne ɲinɛna fasa ko in kɔ yɔrɔ ne tɛna mɔgɔ si ka musique kala yan aw sago ala sago ne nana ne ye mɔgɔw ka musique kala u ye droit d'auteur boli ne kan ko k'a fɔ ko ne y'u ka musique jouer nin ye ne yɛrɛ fasa de ye ni ne bɛna to ka k'a la sisan nɔ du lundi au vendredi a jaragoya bɛ nin lamɛn a ma jagoya bɛ nin lamɛn fo ni mɔgɔ wɛrɛ tilala k'an fasa da tuguni o la an b'a bɔ ɲɔgɔn kɔrɔ sinon nin a bɛna to ka nin de lamɛn sisan nɔ émission daminɛ n'a laban bɛɛ la. Ni dɔnkili man di mɔgɔ min o b'a jija ala kama ka dɔnkili ja yɛrɛ ye yɛrɛ yɛrɛ de ni ne fasa de sisan nɔ ni ne fasa de voilà ne fa de y'a fɔ n ye Sanusi Jalikɛ ko bani adamaden bi ɲɔ ŋɛɲɛ kun ɲɔden kama n'a sɔrɔ ni dɔnkilidala min bɛ gɛrɛn kɔnɔna na o bɛ ɲa ma o bɛ n fasa da comme ça n bɛ to k'a bɔ ɲɔgɔn kɔrɔ sinon nin kelen de bɛ yen nɔ fɔlɔ wali ye sɛgɛn min kɛ a donna dala kɛ wali ka sɛgɛn n bi ma kɛ a bɛ fɛ ka lamɛn dɔɔni yan ok n b'a to a la an ta kalan bɛ ko a bɛna don studio la a ye wari fara ɲɔgɔn kan wa a banna asa taara bɛɛ lajɛlen merci beaucoup Dili Umu ko ale bɛna don studio la Dili don studio la an bɛ wari fara ɲɔgɔn kan k'a d'i ma i y'a mɛn a ye wari fara ɲɔgɔn kan Dili bɛna don studio la merci beaucoup à toutes et à tous prenez soin de vous et de la famille Fatumata ka dɔnkili tɛ yan nɔ ne fasa dɔrɔn de bɛ kɛ a la sisan nɔ
awo merci beaucoup ala tanu ga barikada ala yi gaske ki kuna dia ala yo fa di ma o jani bari jagite ne soro